Afro Kawalmado, année de fort, carreau carré, sur la fenêtre Barado, Amé Fasedon, le Nikenega, Ni Karamo, Ousmane Chérif, Madame Aïdra Kamotou Ladje, Watemo Dirama Odisera, Bi, Mabanan Noba Ambolo, Mafolo Ojoe, Oye, Marafa Touré. Nous avons Marafa Touré, Adolo le Kosebe, Amé Marafa Touré, Ambafo, Anga Kenenka, président. Syndicat des transporteurs, groupement, syndicat des chauffeurs. Monsieur Mafa, vraiment, merci beaucoup. Aïe, Keneka, Folka, Boulou, Kanyesi, Chirfla, Flebon. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ambe doga jamana basigala ka kulusma. Sirfla Flebaka Chamana Musuma. Al Same ala de la Shidama, ala Canadama. Shirfga Mingara Tele Sababu, Amed ala Shidana, Kena, ala Dana Demayama, ala Jamana Basi, ala Jamana Kulusma, ala Kakala, Kakara Sulu Konko, alayhi salatu wassalam. Merci beaucoup, Iliché. Ma flana, Ote Madoulé, Aman Ale Wati, Abinanga Kenega, Abdallah Yatara. Abdallah Yatara, vraiment, merci beaucoup. Ayoulanga Kenega, Inana, pendant Fulka Molgo, Kanyesi, Chirfla Fleboma. Beaucoup de qui faut qu'il voit l'imano, Ani Borgano, Infrica, Befuka, Walimano, Chirfla Barakelambe, Ani Chirfla Nakademba, Bella Jelenfo, Katlakam Borgano Fanafo, Katlakafon Kene Kunche Kumima, Lakadam Bella Jelem. Abdallah, allez, consultant. Formateur. Merci. Masséona, oui, Bourema Daou, leader d'opinion. Vraiment, merci beaucoup. Aïe, Nananga Kenega, Folklaj Bolo Kanyesi, Chirfla Flebo. Alhamdulillah, me folie seguir ma boucle, qui est Foki Walimando, et Kaklan Manakamwili. Parce que nous, Jamana Blalan Bolokan, et un bébé en Joro de Fa. Donc, mais Chirfla Nyamofou, on nous met qu'à Hakel Dama Bianga, c'est qu'à Kuma Jamana Duni, Kanga Famille Tafouina, parce que nous, Jamana Tsiran Degeladro, Beka Kanga, Bibi Finindo, et Kanadjoala Bou ou de Kelekebou. Donc chouk minu fana be irudu kofe nuru de be ka imagement la temeni en flebra nombe a laje ambu fana fu ko u ka bara chemana ke yere fu kosebe ka sirfla yemo fana ku fu kosebe parce que ndi jenana ni kake donc ambe do ke jamana ni alibi ala ka basi ala kana kuma pour ko tulum banda kunano ala ka fasu jokumo banda kun ala ko ka ala kama ko ka rasul kanu kama ko ke alibi mo mam be jamana ko ala ka ko Koso ala ka jamana makutu jamana segena ala ka makutu jamana segena ala ka makutu alhamdulillah. Merci beaucoup Idaw. Manana oye Mohamed Diallo vraiment merci beaucoup ani wele nananga keneka Folka Bolo Kanyesi Chirfla Flebo. Abo ne ko ni kuma yɛrɛ ka ca kuma min bɛ ni b'a fɔ serifikaw ye k'an ka foli lase bɛɛ ma. Parce que ni jamana ni gɛlɛya donna jamana kɔnɔ ni ya mɔgɔ wele kana pour que kana jamanadenw na faamuya donc o kɔni foli de bɛ ɲasi aw ka serifukɛ ma ani aw baarakɛla ɲɔgɔn bɛɛ ani mɔgɔ min bɛ yan ka lajɛ bi su in na k'an ka foli fɔ bɛɛ ye. D'accord. Vraiment Idjalo k'a yira la k'a fɔ ko tu es le président des transporteurs du district de Bamako. De Bamako. Vraiment merci beaucoup Iniché. Boga Traoré Enfré Kumate. Folka Bolo Kanyesi Chirfla Flebo. Ama Flebaga Bella Jela fo bokeli no wati mama so le me Chirfla tele la ambo foko wala nyimando ya fo chukamna ni la da kare ni wakati mana sam nyo so no Chirfla tele jabarani sola kaseka nyefoli ke jamana kono diwo yu ko jamana kunga ko kibara la sanga ani wati Bella la biye kare novembre kalo kile fla sa 2025 o kama ay wole bla ni ma bawma o kana sega nyefoli ke fendo la o betali ke fenyu mana kerenkerene la oye anga jamana be la hala mina bi wakati ni na donc fere jumene ka se ka ke mi mato am se ka bo ni de ko ko nana damna do odela bishina ka se ka wala jamana kono do me se ka famal solo la ko to usigiro la bonya ni karama ni ladriya o ko nana d'accord Bokar kono fa nyana amayira ka fo ambe directeur la muy radio donc Chirfla FM 95.7 donc muy Facebook ko sabe ya fo chogam la non seulement ambe télé la directeur la radio la ambe directif la wa mi page Facebook mi directeur ambola ni YouTube ani sisa
i bɛ se ka Google ni donna Google kɔnɔ na dɔrɔn i b'a sɛbɛn sheriflatv.com i b'an sɔrɔ direct la ni donna Google kɔnɔ direct la dɔrɔn a sɛbɛn dɔrɔn sheriflatv.com donc i bɛ Sherifla télé sɔrɔ Google kan i b'an sɔrɔ direct la wa ni application yɛrɛ fana bila i ka téléphone kan directement i b'an sɔrɔ direct la ni bɛɛ kɛ kun ni min b'a to maaw bɛ se ka maliyɛn denw bɛ se ka an sɔrɔ bonya ni karama ni lafiya kɔnɔna na cogoya min na kunnafoni kelen a kana se ka tɛmɛ maliden si kan k'i to i sigiyɔrɔ la cogoya min na. Bakari kɔrɔfɔ ɲɛna an b'a daminɛ ni Marafa ye tiɲɛ don Marafa bi bi in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lo ɲɛ bɛ Sherifla la i fana jɔyɔrɔ b'i la jamana nin kɔnɔ o dugun tɛ mɔgɔ la n'a ye k'a fɔ bi waati in na mun ye an ka essence ko a gɛlɛyara fo k'a dantɛmɛ maintenant gɛlɛya ni a tɛ taa ni an mun ye chauffeur ye o ɲɛmɔgɔ maintenant a bɛ se ka nin bila minan jumɛn kɔnɔ Marafa. Ok, bismillah rahman rahim. Sani n ka n da don kuma la fɔlɔ n bɛ kumakɛɲɔgɔnw fo olu kɔlen kɔfɛ n bɛ tasibila kɛ ka taa chauffeur ni conducteur ma mɔgɔ minnu tora kasara in na civil b'o la cogo min militaire b'o la ten ani chauffeur ni conducteur ala de y'u ka wagati kɛ ka bɛn ma hali n'u tun bɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ nin ye n'ala ka wagati sera ma i bɛ taa de o kumana an b'o tasibila kɛ ka t'u ma ka ɲini ala k'u fara sedu su kan minnu fana bɛ yen n'olu joginna parce que dɔw bɛ yen balikɛli dɔw la olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la ala k'u ɲuman wuli minnu fana bɛ yen n'olu minɛlen d'u fɛ an b'ala deli ala k'u ɲuman segin ka n'u ka denbaya la o bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ an b'a yira maliyɛnw na k'a fɔ hali fɛn min tɛ nin ye mali chauffeur labɛnnen don ka taa nɔfɛ parce que adamaden diɲɛnatigɛ la bɛɛ n'i ka wagati don et puis jamana bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ kan k'i ka hakɛ de i ka partition de jouer jamana in wuli ka jɔ la parce que jamana in ko dogolen tɛ mɔgɔ si la bi o bɛɛ lajɛlen sababu kama an bɛ fɛn min ɲini kosɛbɛ o ye bɛn ye o ye kelenya ye parce que ani faamaw sigira ka kuma an n'an ka mobilitigiw sigira ka kuma n'o ye CMTR ye u ye fɛn caman fɔ ladilikan caman ka tila ka layidu caman ta chauffeur ye ka yira k'a fɔ min ye chauffeur ka sécurité ye halisa dɔ de bɛ fara a kan pour que u ɲuman ka taa u ɲuman ka segin ka na o kumana an b'a fɔ n k'o ye tare ye o kumana halisa an bɛ ala deli maliyɛn bɛɛ lajɛlen an ka bɛn kɛ saraka ani ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ parce que an bɛ wagati min na jamana mago b'a den bɛɛ la bon ni jamana mago b'a den bɛɛ la o bɛ fɛn fila de ɲini a fɔlɔfɔlɔ jamanadenw an ka bɛn ka sigi ka fɔ kɛ saraka ni ɲɔgɔn cɛ filanan an yɛrɛ k'an ka jamana ka dessin jamana ka taaɲɛ ani jamana ka laban an yɛrɛ ka taa n'an bolo ye pour que an bɛ fɛn min nɔfɛ maliko la mali b'o sɔrɔ malidenw b'o sɔrɔ alayhi salatu wasalam. Bɔkari kɔrɔfɔ tɛ donc hali bi an bɛ to Marafa ne ye ɲininkali mun kɛ tiɲɛ don mais i ko k'an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye mais mun de bɔra a kɔnɔ. ɲɔgɔnye in kɔnɔna la fɛn caman bɔra a kɔnɔ mais n bɛ n base fɛn fila dɔrɔn kan a fɛn fɔlɔfɔlɔ o ye chauffeur yɛrɛ ka lakana ye u ɲuman bɛ se ka taa cogo min u ɲuman bɛ se ka na parce que u bɛ fɛn min kɔnɔ bi ka boli n'o ye citerne ye fɛn kabakoma don dɛ parce que citerne tiɲɛlikɛlaw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don fɛn dennin tɛ o sababu kama o chauffeur ni citerne yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min kuma fanba taara o kan. kuma filanan n'o ye an ka patron ye an n'olu fana ka kuma kɔnɔ u ye jigisigi kuma caman fɔ an ye. mais patron juma an b'a fɔ ko CMTR parce que CMTR bɛ yen nɔ de ka kuma gouvernement ni mobilitigiw cɛ n'o ye conseil malien de transporteurs routiers ale ka fanba b'a ko la. d'accord Bɔkari kɔrɔfɔ tɛ Abdala an bɛna e fan fɛ komi an y'a fɔ cogo min na parce que kuma n'a mana wuli an b'a ye i bɛ na i b'i da don kuma ninnu la e bɛ se ka mun de fɔ nin waati min na kow bɛ anw kan. bon ɲininkali diyara kosɛbɛ effectivement n bɛ a fɔ mɔgɔw ye crise carburant min bɛ yen crise sectorielle tɛ en ce sens que le carburant est transversal à tous les secteurs. Mais bamanankan na sectoriel yɛrɛ ye mun ye. Bon c'est que crise dɔw bɛ yen a bɛ fɔ dɔrɔn bon énergie ye crise dɔ ko ne kɔsɛn na an b'an ko crise énergétique i y'a faamuya bon ni baloko na an b'a fɔ crise alimentaire o fɛnw bɛ yen mais ni ko crise carburant tɛ o crise sectorielle tɛ ko nin secteur dɔrɔn parce que le carburant touche tous les secteurs donc c'est pour que a jira importance min bɛ carburant na
donc ni carburant ni degun donna kɔnɔna na dɔrɔn degun bɛ se secteur Mali secteur bɛɛ de ma i y'a faamuya donc n b'a fɛ ka o de fɔ donc effectivement a daminɛna gouvernement ye communication dɔ kɛ fɔlɔ ka mesure dɔ ta n'o bɛ fɔ ko plan d'action o plan d'action kɔnɔna na a ye a jira k'a fɔ ko ka se ka fɛnw sigi construction de nouvelles capacités de stockage ka dɔ fara olu kan parce que effectivement stock national de sécurité min tun bɛ yen nɔ a ma tɛmɛ 2 jours 3 jours kan alors que nin crise nationale il faut souvent que ça puisse tenir 1 mois 2 mois voire 3 mois avant que basculer kana ko la ko a dɔ fara o kan en même temps ko la constitution des stocks dynamiques en même temps l'accompagnement des opérateurs pétroliers et puis la réflexion de la possibilité d'ouvrir les stations 24 heures sur 24 je crois qu'au yɛrɛ lawale la kunu akɔrɔ donc maintenant après au plan d'action bolen quoi je crois que le comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes au fana nana kana a dado akumana ka tila ka mesure dɔ fana ta kɔnɔna na n'o ye la traçabilité numérique des systèmes et puis les dispositifs coordonnés pour un retour à l'ordre normal, le dialogue constant entre les secteurs pétroliers tout entre il y a faamuya olu mesure caman ta mais n bɛ min fɔ ni fila bɛɛ la a kɛra plan d'action a kɛra comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ka mesure ye o Malo Mougoubi, ça c'est la disposition immédiate du carburant, la gestion de l'urgence en Mougoubi. Parce que nous avons déterminé une mesure, que ce soit le plan d'action, que ce soit pour le comité interministériel de gestion des crises, c'est des mesures qui gèrent le moyen et le long terme. Bon, en Mougoubi, on a Kosebe, on a une basque de la Kosebe. En Mougoubi, on a que carburant Kassoro à tous les niveaux et dans tous les secteurs. En Mougoubi, on a l'urgence. Et pour cela, Mikanga, que Kosebe, assurer la sécurité des convois cassés Bamako. Donc bara fampa kanka ko de kan mesure mun filene akira plan d'action tayo akira comité interministériel tayo ni baski nana am se ko mesure nun la wala mais mi amugo be minabi oui vraiment si te dun ka ta o vidu ka taka famo soro o falen fana ka segi famo soro et que population fana ka certifié secteur be ka se ka fourni amugo be o mesure la donc o tita bara ko e soro su ka bara fampa ko bara fampa ulure ani chauffeur a bara fampa ulure o ko si ba chauffeur fana be se ka fon information do du soro su fana ma ko sebe ulure ba sarka shunitile surtout tay wati no ko men nasukala jogo information chama bi chauffeur bolo surtout srak kunye la halala a chama bolo a chauffeur bolo fara cliff bolo ko sika information chama di donc am go be wodela l'urgence là ko de gérer pour que vraiment économique na sika parce que l'économie joie donc ni carburant joie donc c'est l'économie qui est paralysée donc am go bo de la vraiment c'est ko la wala ko c'est pour que dans l'urgence on puisse avoir le carburant et à tous les niveaux et dans toutes les régions parce que ni bon ko do na sur parce que a déterminé moné bon Ségou, Kouloukourou, Mopti, ou affecté les Nokosebe. Parce que les autres, quand tu prends le nord, ou septentrion favorisé les noms, même le corridor officiel, Niger, Algérie, Mauritanie, Abibou, le corridor officiel, même par voie de trafic, ou servir ni Kaïfanata, c'est vrai, Kaïbon, Koseramay, mais non, Bora Sénégal, Kaï, ou nous se servir facilement. Bon, ni Siga Sotata, en frontière avec la Côte d'Ivoire, même ni 600 Louina, 100 Pedro, Kadiana de Fakana, Kadjolo fait, mais je crois que par bois, on peut servir la Siga So facilement. Mais le problème, c'est Bamako, Kouloukoro, Ségou et Mopti. Donc, on est donc, il faut vraiment, au cas où de gérer l'urgence là pour l'économie canadienne. D'accord. Bokar, du coup, Abdallah Kakilay, l'ambora amina burema daw, ebisi kamfo. Bon, alhamdulillah, ne bi se ka min fo na sisan be aw fo alibi ka télé filabagaw ku bɛɛ fo ka minnu bɛ radio so la k'an lamɛn k'u fana fo gɛlɛya fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ n'a ye silamɛ sɔrɔ i b'a bila i kunna k'a fɔ ko ala ka latigɛw don n'i y'a bila latigɛ minɛn kɔnɔ dɔrɔn i b'a bila i kunna k'a fɔ k'a bɛ ban n'i y'o bila i kunna dɔrɔn a ka ca ala fɛ i kana siran i bɛ kɛ cɛ i ka jɔ n'i jɔ la dɔrɔn a ka ca ala fɛ miirina ɲuman bɛ sɔrɔ a bɛ dilan donc crise in daminɛ ni bi cɛ kuma caman fɔ la bon tiɲɛ don gɛlɛya kɛra bon kɛlɛ in nasira dɔ de don crise in dabɔla mun kama ni bolo buna hadamadenw maliyɛnw k'u yɛrɛ ɲininka fɔlɔ k'o de dɔn fɔlɔ mun de kama crise in bɛ kɛla jɔn de b'a profiter ni mun ye a bɛ kɛla k'a nafa se jɔn ma donc o bɛɛ ye fɛn ye tubabukan u b'a fɔ ko crime dɔ kɛla crime kɛla jɔn de b'a profiter donc mɔgɔ dɔw de bɛ ka laɲini ye nin ye o a ma n'a yɛrɛ ma ten donc dɔw de y'a dabɔ a kama ka a baara bila sen kan ka marifatigi min bila olu ka nin ko baara kɛ dɔw bɛ hakilina d'u ma u yɛrɛ ka hakilina tɛ o olu min y'a kɛ u y'a dabɔ tɔɔrɔ dɔ de kama duguladenw kama o tɔɔrɔ don a bonyana kosɛbɛ fo ka tɛmɛ a dan kan parce que dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔw sara k'a sababuya kɛ courant tɛ tajima kɛ groupe kɔnɔna ka se ka groupe lamarcher bon gɛlɛya in cayara fo ka tɛmɛ a dan kan bon dɔw nana
silamɛ ka dɔrɔn n'a y'a bila lajarabi minɛ kɔnɔ a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka na ni dusukun ɲuman ye ka hakili ɲumanw ta ka sigi ka fɔ ka bɛnw kɛ i b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ ka baara kɛ cogo min na parce que ne ye ko ne k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ u ye ko in ta ba la nka mun b'a ta ni hakili wuli parce que ɲɛmɔgɔya y'o de ye ɲɛmɔgɔ tɛ se ka kɛ komi minnu sigilen bɛ kɛrɛfɛ gɛrɛnna kuma na k'a fɔ diɲɛ bɛ wuli bi a bɛ wuli sinikɛnɛ o bɛ Ala de bolo la mais an ka ɲɛmɔgɔ ye ko in ta ni hakili ɲuman ye u ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɛ k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ k'u hakili sigi premier ministre ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ a y'a yira k'a fɔ maliyɛnw denw k'u hakilila tigɛ hali ni taji bɛ taa ku yɛrɛ la ka na komi denw bɛ taji sɔrɔ ne bolo ɲɛmɔgɔya ɲuman dan y'o ye parce que a y'a yira k'a fɔ min tɛ se ka kɛ yɛrɛ an bɛna nin taji o sira kan n'o fɔlen ka ban ne bolo la olu de jɔra mɔgɔ jamana o jamana kɔnɔ n'a ye ɲɛmɔgɔ dɔ sɔrɔ k'u jɔla dɔrɔn a ye ba ma fana ka kɛ cɛ a ka jɔ kɔfɛ mɔgɔnifin Ala tɛ don foyi da buna hadamaden kunna k'i tɛ se a kɔrɔ Ala masa Ala ka ɲi kojugu donc ni Ala ka ɲuman ta k'a lajɛ an bɛ Ala fo ani bi ka segin an kɔ tuguni ka na k'a fɔ lajarabi min b'an kan maliyɛn den ka sɔn a ma dɔrɔn k'a fɔ ko an yɛrɛ tuma dɔ la an ka yɛrɛkunjalaki kɛ yɛrɛkunjalaki jumɛn ye ko foyi tɛ buna hadamaden sɔrɔ ni fɛn o fɛn y'i sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'i y'a 100 sarada i yɛrɛ ni ɲɔgɔn o bɛ Ala ni 99 ye i y'a faamuya fasoden ɲumanya bɛ ɲini ka ban jamana kɔnɔ bon o de y'a to ni taji ko hali sira ka tigɛ tan a sira sɔrɔ a tun tɛ se ka sira sɔrɔ dɔw bɛ ko in kalama a mɛnna a labɛnw bɛ sen na tu kɔnɔ dɔw b'a kalama a mɛnna farala jugu de kan ka kɛlɛ kɛ donc ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye u ka sabali hali bi juguyabaw min bɛ Mali kɔnɔ na maliyɛnw k'a dɔn foyi t'an bolo ni Mali tɛ wa maa si tɛ se ka maa si bɔ maliyɛnya la an bɛɛ maliyɛn ko gɛlɛya cogo o cogo hali marifa min bolo ne tɛ se ka bɔ maliyɛnya la e tɛ se ka bɔ a la donc n'a ye marifa bila hali sini k'a fɔ n kun filila de an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ jamana in jɔ an t'a si kɛ a si tɛ kɛ k'an ko t'u si bolo parce que ni fɛn o fɛn kɛra tan mɔgɔ kelen bɛna sa hali bi ninnu na k'a fɔ ko olu de ye marifatigiw ye tiɲɛni de don ne yɛrɛ kun bolo bi a bɛ ne tɔɔrɔ a bɛ ne tɔɔrɔ na farafin dɔ de sala parce que ninnu bɛ ko in ye kɔfɛ u mago b'anw ka dugukolo dilan ka sɔrɔ an yɛrɛ t'a kan donc fu farafin k'o de dɔn marifa ninnu bolo fu k'o de dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen bi fɛn tɛ dɛ u bɛ fɛn o fɛn kɛra o si tɛ tiɲɛ ye mais mago b'anw ka dugukolo dilan ka sɔrɔ an yɛrɛ t'a kan ils ont besoin de l'Afrique sans les Africains donc nous ko bɛ sen na n'an ma ɲɔgɔn ta ka hakili fɛngɛ k'an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn an ka bɔ nkalon kɔnɔ pewu yɛrɛ ka mun sara ka bɔ kuma na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn mɔgɔ kelen tɛ se dɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka ko in dilan parce que ko in janfan ka bon hakilimatigiw de don bon an ka hakili an fɛ yan an ka hakilitigiw ka dɔgɔ kodɔnnaw ka dɔgɔ an b'a fɔ de ko mɔgɔ kalanlenw don mɔgɔ kalan ni kodɔn tɛ ɲɔgɔn sira kodɔn fana kalan tɛ ɲɔgɔn sira kan dɔ kalan don a tɛ kodɔn dɔ ma kalan a bɛ kodɔn donc an ka ɲɔgɔn jateminɛ an ka ko in lajɛ jirima jɔlen na mɔgɔ si kana girin mɔgɔ si kana fɔ diɲɛ wuli ko tɛ diɲɛ tun ma se ka sɔrɔ taji ko in tɛ taji nana kɔfɛ de donc an k'a bila an kunna k'a fɔ an ka segin an danbew ma n'i danbe dɔn danbe tɛ sɔrɔ foyi fɛ yɛrɛ dɔn kɔ n'i yɛrɛ dɔn kɛ dɔrɔn a ka ca Ala fɛ i b'i danbe dɔn n'i danbe dɔn i b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a ta k'an bila bolo min kan sisan o ye ko ka taa culture sira kan culture tɛ dɛ o ye danbe de ye danbe dɔrɔn de don sabu an bɛ ka taa bolo min ka taa bolo ka ɲi kojugu donc hali bi an bɛ foli kuraya ɲɛmɔgɔ ninnu ye ka foli kuraya kosɛbɛ an ka sɔrɔsiw ye hali bi cɛfini tabagaw ye minnu tora ko la u ka kɛ sedusu ye Ala ka hinɛ u la minnu bannen don Ala ka lafiya d'u ma civil minnu fana degunna ko kɔnɔna na ne b'olu de fo kosɛbɛ surtout burusi kɔnɔmɔgɔw n b'olu de tɔn kosɛbɛ parce que degun b'olu de kan mais u ka don kulo daminɛna sa de olu bɛ kulo da mɛnna a ka ca san 10 ni kɔ ye mais u y'a kun ko an ka taa an bɛ se an seyɔrɔ la ni dali yɛrɛ la dɔrɔn ka cɛsiri dɔrɔn Ala bɛ fara i kan mais ni tigɛli yɛrɛ dɔrɔn Ala taara tuguni donc an bolo an ka dugawu kɛ hali bi Ala k'an bɔ nin ko kɔnɔna ka sɔrɔ maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ an kana tigɛ ɲɔgɔn na ni minnu bɛ fɛ ka tigɛ Ala ka hakilina ɲuman d'u ma parce que mɔgɔninfin min bɛ fili kɔnɔ tuma dɔ la kɛnɛ jalaki a filila min na i bɛ dugawu de k'a ye Ala hakilina dugawu tɛ dɛsɛ foyi la an bɛ dugawu k'Ala hakilina ɲuman d'u ma hali marifa min bolo ka fara an kan ka baara kɛ. ok merci beaucoup i ni ce an bɛna Mohamed Jalo fan fɛ Mohamed Jalo tiɲɛ don mara fa ye kuma dɔ fɔ parce que bi bɛɛ tun bɛ aw de lajɛra parce que ko se ka taa ni aw sen t'a la mais e bɛ se ka mun fɔ aw yɛrɛ a ka position a ye nin minɛ cogo di. n bɛ foli lase aw ma ka foli donc ne ka kuma min daminɛ parce que crise nana cogo min na parce que il faut que maliyɛnw ka se k'a dɔn dɔɔni parce que nin baara in a kuma kolomayɔrɔ ye min ye an ka ɲɔgɔnna kunnafoni ka conseil di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye an ka tugu an ka gouvernement kɔ pour que an bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ cogo min na parce que crise nana ka ban peut-être n tɛ sigi mɔgɔ wɛrɛ ka kuma kan a delila ka mɛn radio international dɔw tun bɛ n tɛ n ka baara tɛ ka tɔgɔ fɔ u ko ko u bɛna banbagatiw ko k'u bɛna Kayi bloquer ko carburant tɛ don Kayi
k'u bɛ ɲɔrɔn bloqué a kɛra a bɛ kalo bɔ dɛ ko carburant tɛ don yen fɛnɛ parce que k'u ko k'u bɛ dugu attaqué ko dugulamɔgɔw m'u dɛmɛ an y'a mɛn radio la ten bon depuis o tuma komi maliyɛnw t'a kalama gɛlɛya daminɛna Mali taji bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn yɔrɔba 3 de don surtout 2 de ka gɛlɛn kelen bɛ bɔ Sénégal ka na an ka yɔrɔ koloma yɔrɔba bɛ bɔ Sénégal de taji koloma yɔrɔba bɛ bɔ Sénégal de ka na donc 2nan ye o bɛ bɔ Côte d'Ivoire 3nan a y'a fɔ cogo min na o bɛ bɔ Niger ne bɛ voix officielle de fɔ trafic sira an t'olu fɛn na o bɛ bɔ Niger ka don parce que Niger fɛnɛ raffinerie bɛ yen o bɛ na ni Labzanga o bɛ don ka nord servir donc u ye Kayi sira min daminɛ n'u ye kɛlɛ daminɛ fɛn na commencera ka citerne ni fɛn kɛ parce que o y'a sɔrɔ a ma gɛlɛya fɔlɔ donc transporteur caman siranna u ka mobiliw n'a ka chauffeur siranna saya ni u jogin k'u ka fɛnw tiɲɛ donc caman yɛlɛmana Côte d'Ivoire kan donc mobili caman yɛlɛma donc gouvernement ni transporteurs bɛɛ an y'a fanga di ɲɔgɔn ma u yɛlɛmana Côte d'Ivoire kan donc Côte d'Ivoire fɛnɛ sira 2 de bɛ Côte d'Ivoire comme i n'a fɔ Sénégal sira kelen o bɛ ni San Pedro sira o bɛ bɔ ni Kajana ye u bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛna Buguni dɔ in fɛnɛ bɛ bɔ ni Sikaso ye dɔw bɛ taa ni Kucala ye dɔw bɛ na ni Sikaso yɛrɛ ye dɔw bɛ bɔ yen ka na Segu fɛ bɛɛ n'i ka sira dɔw bɛ bɔ yen ka taa k'a yɛlɛn ka taa fo Mopti donc mais o fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni min bɛna le Bamako bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Buguni fɛ donc Buguni côté min bɛ don ni Kajana o bɛ fara dɔɔnin kan a bɛɛ bɛ don bɛnbagati minnu filɛ u ye mun de daminɛ parce que fanga caman dira Kajana sira in ma parce que a sira ka ɲi donc bɛnbagati minnu u bɔra yen fɛ commencera ka taa fɛnw attaquer convoi attaquer parce que fɔlɔ convoi gɛlɛman tun tɛ komi yen yɔrɔ na mankan tun tɛ yen donc u y'a kɛ guerre yɛrɛ de donc mobili tamitɔla ka roquette ti citerne na k'a kunkolo ka citerne kunkolo bɛɛ ti ka jɛnsɛn chauffeur bɛɛ fisa donc ni convoi kɔnɔna la a bɛna ni gɛlɛya caman ye sɔrɔsiw bɛ yen donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya nana k'a fɔ ko stock de sécurité tɛ yen n b'a fɔ n balimakɛ stock de sécurité tun bɛ jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ yen a tɛ se k'a fɔ télévision kan depuis Kayi tuma min ni min t'a fɔ mobili tun tɛ donna o mais maliyɛnw m'a senti parce que gouvernement bilankɔrɔ min tun b'u bolo u y'a kɛ pour que ka jamanakodenw ka fɛngɛ wasa u ka demande wasa donc mɔgɔw ma a crise dɔn kosɛbɛ stock de sécurité marali de don a bɛ bɔ dɔɔnin ni fɛn tɛ donna min maralen b'an bolo kɔrɔ an b'a di mɔgɔw ma donc o de nana épuiser ka ban maintenant o balen min ɲɛna sisan crise nana mais min fɔ jamanadenw ye pour que ka Bamako yɛrɛ dɔrɔn satisfait il faut à peu près 130 à 150 citernes par jour 130 à 150 citernes par jour voilà il faut k'olu ka don pour que ka ravitaillement kɛ ka daminɛ 130 fo 150 ka don voilà pour que ka na an ka prévision parce que tajikanw bolo an bɛ taa bɛɛ ta de ka na n'a ye bon n'a fɔra ko sira tigɛra dɔgɔkun mana kɛ convoi ma se ka don convoi jɔra Kayi sira tun jɔra u ye convoi fɔlɔ min fɛnɛ kɛ parce que yanni Kayi n'i y'a dɔn hali ka yɔrɔ minɛ Kayi fɛ ka na ka jigin an ka foli bɛ an ka sɔrɔsiw ye an ka foli bɛ an ka finitigiw ye ka bɔ Kayi ka tila ka pratiquement a fɛnɛ ye forêt de ye n'i bɔra Kayi ka na se i bɛ ta ni Marakadugu la cogo min na ka segin ka na se Kolokani na ka na a bɛɛ ye forêt ye donc banbagatitigiw bɛ yen o ye kelen Kita sira fɛnɛ o fɛnɛ ye o sira kelenw de ye donc maintenant kilo 500 ko sira mainte kenge ba Kita voilà o bɛ sira bila citerne bɛ ma sira kan o bɛ sira kan parce que siraw tiɲɛna poids ko min na ala y'a kɛ gouvernement ye décision ta k'a fɔ an bɛ camion bateau an t'o fɛn na donc o bɛ yan ka kɛ en même temps sira bɛna dilan sisan donc maintenant o sira ka man ɲi a ka jan et puis tu kɔnɔnaw de don ka daminɛ Kita ni fɛn na forêt de bɛ yen donc gouvernement ni sɔrɔsiw ye min kɛ n'u nana ni kɔngɔ ye u fɛngɛ maintenant pour que mɔgɔw kana nafolo tiɲɛniw kana kɛ fanga dira Sikaso côté ma donc u ka attaque fɛnɛ taara yen parce que banbagati an bɛ min fɔ an bɛ min kɛ o fɛnɛ ɲamana u tulo b'an na donc maintenant ni gouvernement bɛ fɛn caman mɛ n y'o de fɔ n terikɛ ɲɛna k'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ yen a tɛ se ka communiquer an ka mɔbiliw bɛ na u bɛ taa u bɛ segin ka na donc ni situation min nana u b'u adapter o la
la crise min kɔnɔna la sisan gouvernement ni mɔgɔw ye solution caman sɔrɔ a bɛɛ y'a mɛn kɔsa in na citerne bɛɛ donna 300 100 fɛngɛ ninnu fɔlɔfɔlɔ bɛɛ y'an ka kunna yɛrɛ réseaux sociaux la mobili jeninen ni fɛn donna kɔsa in na mɔgɔ si m'o mɛn donc ça veut dire que gouvernement bɛ yan ka mesure ta pour que k'a solutionner balamɔgɔw y'a fɔ cogo min na yanni Bamakɔ dɔrɔn tɛ Sikaso bɛ yen Mopti bɛ yen Segu bɛ yen San bɛ yen olu bɛɛ bɛ problème kɛ la ka dem Kulukoro olu bɛɛ b'a kɔnɔ donc maintenant sisan Bamakɔ ta bɛ yan ka fɛngɛ maintenant disposition de fana bɛ yan ka ta pour que tɔ ninnu fana début de solution bɛ ɲini olu fana na cogo min na a bɛɛ tɛ se ka kɛ kelen ye donc maintenant ni début de solution nana an ka foli k'u ye maintenant organisation de ka kan ka kɛ an ka se ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw bi an ka se ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i ka kɛ u bolo changer critique ko ninnu an bɔra olu kɔnɔ jamana ko de bɛ yen sisan n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ kɛ solution bɛ résolu dɔɔni dɔɔni bientôt a bɛna mɛn ko carburant dɔ taara Segu a bɛna mɛn Sakɔ dɔ taara Mopti a bɛna mɛn ta mais olu bɛɛ tɛ télévision na kuma ye a bɛ taa cogo di parce que n'an nana mɔgɔ min fana b'a ko ɲamana olu dɔw ye secrétaire ye peut-être mɔgɔ de b'a fɔ voilà mais Daouma d'accord président Dondoni parce que frère amane ka kuma lamɛ kosɛbɛ a m'a faamuya j'ai bien ni sécurité bien moi mais n ka ma se ka mɛn 2-3 jours à épuiser la sinon j'ai pas de n ka ten j'ai bien aimé le socle national de sécurité existe mais ça n'a pas tenu longtemps le tenu longtemps min f'i ɲɛna o de y'a to i ka kuma n y'a faamuya mais k'a fɔ ko fɛn in daminɛna ka ca ni kalo ye bi à fin de donc c'est une gestion de ce qu'on avait injecté de petit à petit donc à terminer quoi. Ok, d'accord. On va revenir à donc Bakar il m'a bichu na parce que Marafa ne bina ɲininkali min tɛngo e la bibi na aw minnu chauffeur ye aw de bɛ taa ka taa ni a bɔra ka sira minnu fɔ sisan Côte d'Ivoire sira ni Sénégal sira nka bibi na chauffeur aw mago bɛ fɛn jumɛn de la min b'a to citerne bɛɛ bɛ se ka boli ka na se o seyɔrɔ la bonya ni karama kɔnɔna aw mago bɛ fɛn jumɛn aw chauffeur aw ka laɲini ye fɛn jumɛn de kɛrɛnkɛrɛnnenya la bon n bɛ segin fɛn kelen min kan n b'o de f'i ye chauffeur ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se ka sécuriser cogo min na n'u bɛ mobili kɔnɔ u ɲuman ka taa u ɲuman ka na déjà que an ni gouvernement kumana premier ministre yɛrɛ ye layidu ta kɔsa in na combat minnu donna o donna don cogo min na an tɛna an segin an b'o bɛɛ ɲɛfɔ quoi parce que minnu kan ka sécuriser n'o ye sɔrɔsiw ye olu ye kɛlɛ kalan de ye mɔgɔ tɛ kɛlɛ ɲɛf'u ye dɛ o ye kɛlɛ kalan de ye puis c'est des véritables professionnels an b'an sigi télé la an bɛ kuma caman fɔ mais minnu bɛ kungo kɔnɔ ani chauffeur minnu bɛ kungo kɔnɔ an'an ka chauffeur an bɛ minnu ci ka taa da chauffeur kan ka na u b'a dɔn armée bɛ baara min na a dogolen tɛ mɔgɔ si la a dogolen tɛ mɔgɔ si la armée kɛlen don ka dispositif ba de ta et puis an kan ka armée fo de fo ka dama tɛmɛ parce que la manière dont u bɛ ka mobile ninnu accompagner ka don n'u ye cogo min na mobile minnu bɛ don cogo min na armée b'a dɔn anw b'a dɔn et puis k'a daminɛ a kun fɔlɔ la mobile tun bɛ ka jenini min kɛ ka na se bi ma i b'a dɔn k'a fɔ camanba de bɔra la camanba de bɔra la bon avec le temps aussi dɔ bɛna bɔ a la plus an bɛ ka taa fɛ plus u bɛ ka situation maîtriser parce que wagati dɔ tun kɛra o tun kɛra kun jumɛn na parce que o tun bɛ ka sira furan de o tun bɛ ka sira furan de opération kura min yɛrɛ bilala sen kan n'u ye ratissage kɛ kungo kɔnɔ a ye camanba bɔ a la a ye camanba bɔ a la et puis n b'a fɛ ka min fɔ u ye stock min tun bɛ yen n'i y'a jateminɛ an ka carburant na a b'a kalama k'a fɔ mobile min bɛ gasoil ta o ka ca mobile min bɛ essence ta ye a bɔ citerne min bɛ ka na ayi consommation yɛrɛ la mali consommation na mobile gasoil bɔgɔ tɛ dɛ mali fan bɛɛ mobile gasoil ma ka ca mobile essence ma ye remorque lajɛ sotramaw ni taxiw lajɛ n'i y'a ta k'a lajɛ remorque min bɛ yen ko essence dɔ a tɛ yen a bɛ gasoil bon mɔgɔw mɛnna essence ko kuma la k'a sɔrɔ gasoil mɔgɔ da tɛ gasoil ko la o c'est pour vous dire que stock min tun bɛ yen an tun bɛ ka boli n'o de ye gasoil la o de bannen mɔgɔw y'a senti c'est pour cela à travers CNTR ka se an ka département ma an nana ni hakilina ye k'a yir'u la k'a f'u ye min bɛ nin ban sisan anw ka jateminɛ minnu kɛ les véhicules commerciaux olu ka kɛ priorité ye station na parce que ni gɛlɛya nana i tɛ sigi k'a lajɛ koyi ni gɛlɛya nana i fana b'i ka hakili jagabɔ de parce que gɛlɛya bɛ kɛ sababu ye a bɛ bila ka miiri a bɛ bila ka opportunité créer a kɔnɔ
c'est à travers ça que ni hakilinaw nana an ka département n'o ye ministère des transports et des infrastructures ye an ka ministre y'a ta a bara le corps ka taa conseil des ministres la n'a ye et que a approuvera bon mɔgɔw an y'a senti mɔgɔ caman bɛ yen i ka carburant bɛ ban ni moto ni fɛn b'i bolo i tɛ ka se ka na mais ni avantage dɔ dir'i ma o avantage ye mun ye ka mobile bila sira kan ka fara sotarama kan c'est pour cela an nana n'a hakilina ye ka bisiw fara sotarama kan pour les apporter main forte parce que yɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ kɔfɛ kojugu k'u ta ka na dugu kɔnɔ o de ye camanba bɔ a la o de la n'a fɔra mobile de transport ni personnel ka taa jɔ station na ka carburant ɲini a man ɲi an y'a ɲini u ka les véhicules commerciaux u k'u dama station di pour que u bɛ carburant sɔrɔ joona ka taa population ta ka segin. mais marafa yɔrɔ dɔ bɛ yen o ye Jalo bɔra k'a fɔ kuma kɔnɔna na sisan ko pour que mɔgɔw ka lafiya carburant ko la Bamako yan nɔ fo citerne 100 ka se fo 150 ɲɔgɔnna ma o de ka se ka ladon e yɛrɛ bolo est-ce que chauffeur labɛnnen don ka se k'o kɛ diɲɛ don o don wa. n bɛ ka min f'i ye chauffeur labɛnnen don ka tɛmɛ o kan chauffeur n bɛ ka min f'i ye chauffeur labɛnnen don kuma bɛɛ parce que adamaden quoi a yɛrɛ ko ten minnu ye est-ce que o fɛɛrɛw sigilen don sen kan. o fɛɛrɛw sigilen don sen kan parce que n b'a f'i ye président Diallo bɛ ka fɛn o fɛn f'i ye mobili fɛn o fɛn bɛ don a contrat de bɛ k'ale de ye. c'est pour vous dire qu'an bɛ ka fɛn min fɔ an b'a dɔn a bɛɛ an bolo b'a la de o an b'a kɔnɔ de wa depuis a daminɛna fo sisan su tɛ tile tɛ don o don an bɛ bureau la réunion na don o don an bɛ bɔ ka yɛlɛ terrain kan pour que ka évaluation kɛ nin de kɛra nin de ma kɛ an b'a k'o kɔnɔ de ni Diallo ko citerne 150 station bɛɛ Bamakɔ b'a da dɔn wa o station 180 de bɛ yen station joli station 180 800 station o de bɛ Bamakɔ 800 stations. Donc hakɛ min donna o bɛ tila olu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ tila u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. mais mɔgɔw fɛn kɔnɔ n ko directeur ka kuma la a y'a jira k'a fɔ carburant ko tɛ secteur ko ye carburant bɛ secteur bɛɛ de touché. Carburant bɛ secteur bɛɛ de touché. Bon compte tenu de tous ces paramètres fo dɔɔni de ka di bɛɛ ma. Fo dɔɔni de ka di bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ k'i ka activité kɛ yɔrɔ dɔ kana paralyser. Bon, c'est pour cela qu'on a mis pour que le secteur de transport bɛ se ka baara kɛ cogo min na pour que mɔgɔw ka taa ni ka segin kana se ka jɔ ni taa ni ka segin ma jɔ jagoya mouvement bɛ continuer mais e b'a dɔn carburant t'e ka moto kɔnɔ moyen de transport t'e bolo k'e lase se yɔrɔ la jagoya bɛ to so dɛ bon bi ne dun y'a jateminɛ maliyɛn bɛɛ bɛ balo de jour en jour bɛɛ bɛ balo i bɛ bɔ ka min kɛ i bɛ taa n'o de ye so k'o de dun bon n'o jɔra a bɛ kɛ cogo di débatigi bon ne nin fɛn nana an bɛ sigi ka miiri ka réflexion approfondie kɛ pour que population kana se ka bali u ka taali la cogo min na. parce que an bɛ tila ka segin ka nin wa. moi j'ai une question. ah oui allez-y. c'est-à-dire Marafa c'est vrai an yɛrɛ y'a ye même au niveau à la télévision k'a ye k'a fɔ car bon o car ninnu an b'a ye olu tun bɛ taa jamana ni jamanaw cɛ mais an y'a ye ko o car ninnu sisan ça ye publicité tɛ mais société caman bɛ yen a ye point focal fɔ yɔrɔ min kan ka fɛn mais mɔgɔ b'a ko SNI parce que date min tun fɔra bi ye le 2 est-ce a bɛ continuer ou bien nin ye a bannen. bon n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn tout simplement président Mohamed sigilen filɛ nin ye président Youssouf est en déplacement ale de ye Mohamed wele le vendredi. n'a kunɲɔgɔn ye juma tɛmɛnen k'a fɔ a ye a ka mɔgɔw wele an ka na réunion na au niveau du bureau du district le samedi o kun ye ne ka congrès ye ne ma se ka taa mais je me suis fait représenter ɲɛmɔgɔw bila ka taa n nɔ la. ko an bɛ profiter o yɔrɔ la ka fɔ ko félicitations an ye ka fɔ ko tu as été reconduit. tout à fait la dernière kan on dit que on suit bien l'actualité. chauffeur ka ɲɛmɔgɔya la min bila a la fana quoi. voilà an bɛ tɛmɛ n'a ye. merci maintenant réunion kɛra samedi an tilara an ye réunion reconduit pour le lundi ka transporteur bɛɛ wele ka na k'a yir'u la jagoya tɛ dɛ mais faso dɛmɛ de don. Et puis bisi ninnu bɛ ka boli parti de kan. parce que voilà an b'o yɔrɔ don bisi minnu bɛ ka turu cɛ Bamakɔ u bɛ ka boli parti de kan. a ɲɛfɔ an ye pour que an ka faamu kosɛbɛ. bisi bɛ ka boli parti de kan parce que u bɛ wari min don carburant na ka mɔgɔw ta dɔw yɛrɛ t'u ka wari moitié sɔrɔ. awɔ président sigilen filɛ nin ye. donc moitié. voilà a bɛ dabɔ mun kama parce que ne ko kuma kɔnɔ yan nɔ jamana jɔ de don. foyi man bon i faso ma foyi man bon faso ma maintenant i bɛ sacrifice dɔ de k'i faso ye parce que jamana bɛ fɛn min kɔnɔ bi a bɛ jamana den bɛɛ ka dɛmɛ ɲini bon anw jɔyɔrɔ ye min ye jamana ko la transporteurs ni chauffeurs o de ye nin ye.
Mais si on peut connaître un peu le tarif, bon, tarif bala parce que anya ke féminin anya ke ye perimengan no parce que niko mo ma iba deme ni femme be ko mo la anya ben informer ka ke kema c'est-à-dire moi me bois par exemple Bangineda kana Tour d'Afrique la keme mo be bo Sanangoroba kana Tour d'Afrique la keme mo be bo Samanko kana keme o mbesila verse beningoro mo be bo Sabaya kana keme mo aéroport restaurant mobile blara ka mo toka on est obligé ka mo be bo Kati kana o be aprikle la fiabu ko yere ko lu ka wore ko keme ka chuma ango chauffeur ma nuko ku ta damina utawla parce que dogo dore kama warñinin te quoi jamana demande du OK warñinin te de jamana demande du et puis en clair ka la ñinenge al carburant mi ka di sotramo ma chamanga fara uka akune ne carburant ta sisa e ka se ka kile fila kɛ ka boli ka sɔrɔ i ma na station na kelen filanan a b'a permettre station ara min bɛ yen dɔ bɛ bɔ ara na Sotraman taxi. Sotraman taxi. Sotraman taxi. D'accord. Ok. Bon, on va revenir encore parce qu'il faut gagner Abdallah, eko yoron do kontige parce que pour que chauffeur ka se ta kana yɛrɛ ka yita la siraw ka sécuriser kosɛbɛ mais est-ce que technique wɛrɛ fana bɛ yen nɔ min ka sigi sen kan min b'a to an bɛ laɲini min ɲini chauffeur ka ta bonya ni karama kɔnɔna na i bɛ se ka ɲɛfɔli wɛrɛ k'an ye fana la n'i bɛ se ka dɔ wɛrɛ min far'a kan. Bon, le gouvernement faut décision de la front parce que n'y a une crise in sera gouvernement est mesure de l'état ou de digra bambagachi non ou de yake ou riposera par l'attaque des citernes ou yumi statistique do le gouvernement bolo gouvernement ya jatemine ka fo carburant haka do bita région dola par rapport aux besoins à Kachawma donc surprise mais mita ou ta rojme. Excuse-moi, je reviens un peu en arrière là pour ganga famo ce que tu veux dire. Ouais, et le gouvernement c'est sûr le gouvernement bolo. Donc souvent peut-être je donne un exemple. Après que pour les besoins de la région de Mopti Mogobe, chiffre de exemple Mopti Mogobe 20 citernes là par semaine. Mais on se rend compte que 40 citernes bêta. Alors que consommation a optimisé, la consommation optimisera à titre de 26 heures. Mais avec les preuves à l'appui. Je viens, je vous donne les explications. Okay. Ah, bon. Donc, le gouvernement a déterminé qu'il faut même à catcher besoin de exprimer. Le gouvernement a déterminé qu'il faut surprise même à Taurojme. Donc, il va se faire un peu de boulot. Le gouvernement a décidé maintenant qu'il va te bourse en Mongola. À quatre d'un filtre. On est digra ou là, on a porte-parole pour la CAFO. Donc, comme on était carburant solo, on fait attaquer Syrien, donc à quel on t'a sur, on a t'a sur. Parce que d'abord, on a un mouvement limité, en ce moment, tout retranché, d'ailleurs, des retranchements, le gouvernement s'est attaqué pour anéantir complètement. On est digra là. À mesure de digra là, le gouvernement faut un rôle. Parce qu'avec les statistiques, le gouvernement a travaillé. Bien fameux. Uri nanani nunuka banga donc maintenant on tasoro au fona tasoro donc comme vous on tasoro on t'a invité ou de filles donc on fona pas considérer nous attaquer on a ce cas quoi nanen de c'est ouais comme on c'est gâte mais le gouvernement faut là parce que c'est vrai jusqu'à présent à région nous t'as la alimenter la Kosebo parce que c'est volontaire c'est pour que jusqu'à présent nous comme mouvement c'est électricité dans leur dernier retranchement on a ce cas tout David sécurité ko kuma min fora effectivement il y a déterminé à fois d'amener à galère donner mais jusqu'à après convoi là-bas minana pratiquement attaqué là ça veut dire qu'on est en train de prendre la température de la chose armo bala ko adapter là à sécurisation dans ces années parce que là faut tout mais en réalité dans la loi c'est l'armée réquisitionnée pour la sécurité de ces citernes là. Mais en contexte dans un contexte de lutte et de guerre asymétrique où en Mogobe a 1 240 000
km² sécurisés. Ni ko bi armée bo à la canne convoi sécurisé, c'est pratiquement quand c'est les camps les bases que tu il voulait de peuples donner pour les sécuriser les axes routiers. Il veut quand on fait pour sécuriser les axes routiers. Donc forcément ni au fana ke ibna fanga di bamba ci wolo mo kata kamu fagalo ka tout fana attaquer. O da ke no ko premier ministre mi fois ka plan d'action gouvernementale le recrutement de 9000 agents pour sécuriser les axes routiers au cours de rapidement en pratique. Mieux vaut commencer maintenant que de commencer à retard. C'est vrai, ils auront un temps de formation. C'est vrai, ils auront un temps pour agir mentalement pour que ça soit sur mais mieux vaut commencer dès maintenant que de commencer à retard. Parce qu'il ne faut pas qu'on soit sur le beau. Maintenant, il y a qu'au fur dans un moyen terme, on au beau barado de la coupe, la barado et colofana au rôle. Donc il faut au de Kajatemine donner qu'il faut une solution réunie, minte que soit sous bois qu'il faut les 1 240 000 km la pour sécuriser au bola quand on a accès routier qu'on bien fameux. Donc on est hackline parce que abna fond des peuples. Donc maintenant le problème maintenant, moi je crois que la solution bas sur le corridor Bamako Côte d'Ivoire là. Mais le problème maintenant c'est de s'attaquer au corridor Bamako Dakar où on a à peu près 52% des importations de carburant qui viennent de là. Il faut que tu fasses Côte d'Ivoire. Après 52, Côte d'Ivoire, c'est 38%. Et les autres, là, ça c'est réparti entre le Niger, officiellement entre le Niger. Il faut que tu Algérie, ce n'est pas le corridor officiel Moutani, c'est même pas ça par voie de trafic. Vous comprenez? Donc maintenant, il va falloir qu'on s'attaque sérieusement à sécuriser le corridor Bamako-Dakar pour que vraiment, à nos volontés, l'autre jour, le conseil malien des chargeurs, le représentant du conseil malien des chargeurs au gouvernorat, il a dit qu'il y a un nom de Dakar pour là. Même 1000 à 2000, je ne l'ai pas au moins à côté, même 1000 à 2000 camions côté Sénégal. Donc il va falloir que nos outils prennent langue avec les autorités sénégalaises parce que d'accord pour directeur Barka pression qu'elle aura pour que Kadom nous n'atta pas. Donc ça veut dire qu'il faut vraiment sécuriser cette fois parce que finalement n'amo que fana que amna une crise carburant am so une crise là parce que nous provision en nourriture peut-être et en céréales peut n'ama au fana sécuriser à un moyen long terme au crise fana na crise carburant. OK. Bah c'était donc Dao e fana ka yeta la fɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ hali bi min b'a to an ka chauffeur u ɲuman bɛ taa u ɲuman bɛ segin c'est vrai sɔrɔsiw ka bɛ ka baara dɔ kɛ sira fɛ mais e yɛrɛ bolo hakilina wɛrɛ fana bɛ yen min kan ka fara a sira kan baaraw kɔnɔna na min b'a to lakana bɛ sabati hali bi yan. hakilina wɛrɛ bɛ yen parce que ɲɔgɔn laban dɔw kɛra sisan o ye a bɛ fɔ o ma ko rencontre entre les ministères donc parce que ministère caman impliqué len don ko in na o ye jagokɛlaw ka ministre so anw yɛrɛ sira dilannaw ka ministre so b'a la n'o ye transport ni équipement ye bon ni économie fana jateminɛ o ministère fana sen b'a la u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u ye hakilina dɔw ta bon o la o hakilina na cɛ 900 ko in b'o la pour que a se ka fɛnw sécuriser ka na mais hakilina wɛrɛ bɛ yen tuguni ka fara kan o jumɛn o ye sisan an lamɛnbaga jɛ kun bɛ se k'o tilan k'o bila minɛn fila ɲɔgɔn na kɔnɔna na minɛn fila la fɔlɔ ye jumɛn ye mobili yɛrɛ bɛ boli sira minnu kan tan sira min yɛrɛ lakana ni fɔlɔfɔlɔ ye de ka sira ninnu k'u baliser baliseli kɔrɔ jumɛn ni goudron bɛ na tan ka goudron bali tout fɛn fɛn bɛ ka tigɛ ka taa fo 30 mètres yan k'a tigɛ ka taa fo 30 mètres ka tout bɛɛ bɔ yen ni tout bɛɛ bɔra yen chauffeur kɛ bɛ se k'i to fo hali 10 km k'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen fɛ yen fɛn dɔ bɛ lamaga a danger bɛ se ka dɔn bon an ye laban na fana escorte min nana i bɛ avion ye a sanfɛ escorte la mais i bɛ tout ye c'est à dire tout min don tout in gunnen don sira la kosɛbɛ yɛrɛ donc i bɛna sɔrɔ k'a fɔ ni o kɛla i bɛna sɔrɔ avion min bɛ kɛ sanfɛ a bɛ fɛn caman hali yɔrɔ jan fɛ hali yɔrɔ kɛti fɛn min bɛ fɔ bɛɛ bɛna sɔrɔ a bɛ se ka a dɔw la kɔlɔsi ju la k'a fɔ ko wɛrɛ kɛti dɔ filila nin yɔrɔ la a bɛ se ka anéanti cogo dɔ la an ka mɔgɔ bi minɛn b'u bolo kosɛbɛ minɛn b'u bolo u labɛnnen don ko in kama donc ne bolola gɛlɛya in bɛ kan an bɛ ka adapter a la parce que ni fɛn cunni kan gouvernement baara tɛ komi fɛngɛ kiraya baara c'est à dire ni min nana kan wagati min na i bɛ wuli k'i jɔ k'i cɛsiri ka o de kunbɛn et puis ka jamanadenw hakili sigi k'a fɔ i b'i se la parce que mɔgɔninfin i tɛ se ka tɛmɛ se kan donc mais e ma se kɛ cogo cogo an bɛ fara ɲɔgɔn kan de k'a fara e fana ka o se kan pour que an bɛ se ka se an ka laɲini ma donc ne
ne b'ola ninnu bɛɛ hakilina ɲuman min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a to parce que an bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ ko ka stock yɔrɔ jɔ tiɲɛ don o ye baara dɔ ye mais an t'o kɔnɔna na bi an bɛ yɔrɔ min na an mago bɛ fɛn dɔ de la sisan an bɛna minnu utiliser olu utilisation kɔnɔ ka tu tigɛ bi n'i y'a fɔ dugulamɔgɔ mɔgɔ ye ne an mago tɛ faya la tuguni fɔlɔ parce que gɛlɛya dɔ de bɛ yen an bɛ k'o de lakana an mago tɛ bawulen na u k'a tu bɛɛ tigɛ n'u y'a tigɛ sisan dugulamɔgɔ min mago dɔgɔ la n'i ko k'u k'a tigɛ hali sini u yɛrɛ b'u ka k'a tigɛ wari bɔ t'a la tile kelen kɔnɔ u b'a bɛɛ bɔ yen parce que u b'a tigɛ u b'a k'u ka mago ye a b'u ka dɔgɔ baganw ye a bɛ sira jɛya ni sira jɛya la sisan i bɛna ye tajiko in na a bɛ sécurité belebeleba di sɔrɔsiw ma a b'a ka lafiya belebeleba di sɔrɔsiw ma fo ka baara kɔnɔ u bɛ sɛgɛn min kɛ ko in kɔnɔna na a bɛ belebeleba b'o la donc ne ka hakilina ɲuman dɔ ye k'a fara o boloda kan n'u sera k'o bila ba la a bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ voilà mais Boubacar ale ye kuma dɔ fɔ sisan ko tile filanin na ministre ye ɲɔgɔn ye il a parlé du ministre du transport et de l'équipement o ye anw yɛrɛ ka ministère so parce que ne yɛrɛ sira dilannen bon ka fara jagokɛlaw ka ministre kan ani ministre de l'économie bon ka fara premier ministre yɛrɛ kan ani u ye crise min sigi sen kan k'a fɔ ni gɛlɛya nana chaque fois premier ministre de bɛ o ko ɲɛmɔgɔ a la a bɛ mɔgɔw wele ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka ɲɔgɔn bilasira ko la bɛɛ ka ne ka hakilina ye an b'u fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ min bɛ se ka bila ba la an b'olu bila ba la pour que an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila donc u y'o minnu kɛ ne b'o la ɲɔ bɛ ka bɔ o la o mais Mansour par exemple ne bɛ ka bɔ a la laban in na n'i y'a jateminɛ fɔlɔ i tun bɛ bɔ i bɛ Bamakɔ gudɔrɔn lajɛ i tɛ foyi sira kan mais ne yɛrɛ natɔ bi an nana embouteillage de la donc ne kun ko alhamdulilayi oui embouteillage min nalen o kɔrɔ ko ça veut dire que dɔw nana ne kun ko alhamdulilayi an bɛ taga kuma min yɛrɛ la tan ko ni ala ka sira bɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka tare fɔ k'a fɔ ko in filɛ ko in tɛ maliyɛn ko ye an ka ko in bɛ ala de bolo la donc ni an fana y'a bila minɛ kelen kɔnɔna a ka ca ala fɛ an bɛ hakili sɔrɔ ka bɔ a kɔnɔna na mais n'an ko k'an b'a fɔ ko an b'a ta k'an profiter ala de k'a fɔ k'an b'a kɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ bon o de bɛ na ni tiɲɛni ye bon ne dun bolo an mɔgɔ caman b'u yɛrɛ sɔrɔ o de kɔnɔna o de ye problème y'an bolo quoi donc ne bolo an ka b'o kɔnɔ an bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko ni an si ka hɛrɛ tɛ nin na foyi t'an bolo jamana in tɛ ko ye mais ne tɛ se sɛbɛn fɔlila mɔgɔ si ye parce que ni a gɛlɛya cogo cogo a ye a lamɛn laban in na k'a fɔ ko bloc min sigira an kan tubabu jamanamɔgɔw ni caman ko k'u ka mɔgɔw ka taa sisan nin bɛɛ k'a yira an na k'a fɔ an minnu ye hakili dɔgɔmantigiw ye an k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ tiɲɛ ni tiɲɛ bɛ kɛra tan ninnu b'a bɛɛ kalama bon u b'a dabali min fana kama donc ala m'o nɔgɔw ye n'o ma nɔgɔw ye u bɛ sira wɛrɛ ta k'a fɔ k'u bɛ ko wɛrɛ kɛ sinon a bɛ an ka taa nin o tɛ o hakilina de ma dafa parce que ko in dabɔ min kama an ka gouvernement kɛra u jɔlen jɔ sen kan u jɔla an ye bon alhamdulilayi an b'u fɔ an b'u barikada sinon wa ko tun ma dabɔ nin kama a ma ɲɛ i bolo de voilà. Ok Basile Diallo o b'a to n bɛ ɲininkali dɔ tɛnku e la kosɛbɛ parce que kɔrɔfɔ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ citerne fɛn fɛn bɛ don Bamakɔ e b'a bɛɛ kalama maintenant sisan o citerne mana na mɔgɔw kɔni bɛ content bɛɛ bɛ nisɔndiya citerne donna Bamakɔ an bɛna essence sɔrɔ mais o tɛ aran bali tile fila tile saba fo ka su ko i y'a fɔ kuma la ko citerne pour que a ka se ka mɔgɔw la fo tile o tile citerne kɛmɛ ka se 160 ɲɔgɔnna ma mais o hakɛ mun bɛ na o gasoil de don wa ou bien essence de don wa ou bien fuel de b'a la wa ou bien dɔwɛrɛ minnu ou bien anu bɛ taa min munna mɔgɔw tɛ k'a sɔrɔ joona ka se ka u nimisi wasa parce que aran ka jan kojugu se ka ɲɛfɔli k'an ye o la wa parce que e bɛ caman kalama a la. Oui, c'est vrai, mais caman kalama mais fɛn bɛɛ tɛ se k'a fɔ micro la n ye min fɔ mɔgɔw ye parce que n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye ni fɛn dɔw kalifali la olu dɔw ye fɛn dɔ gundo ye quoi parce que déjà o ka ɲi jamana yɛrɛ ma quoi n bɛ min fɔ citerne ko la citerne bɛ don c'est vrai mais a bɛɛ tɛ essence dɔrɔn ye gasoil bɛ don essence bɛ don jeti bɛ don jeti ye an ka pankurun ka essence de o fana ni fɛn o fana o ko balawu fana ka bon ni tɔw fana ta ye donc bɛɛ de bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ comme an b'a fɔ an ka maliyɛnw ye o k'a faamuya ni n ko maliyɛn an bɛɛ lajɛlen quoi citerne tɛ dɔwɛrɛ citerne ye tasuma de o y'a to n'a ye citerne kɛ o bɛ tasuma k'a la ka flamme k'a la parce que n'a nana c'est comme bombe de don n'a tira a bɛ exploser de donc mesure de sécurité min bɛ yan ka ta pour que k'a dɔn a bɛna don n'a ye n'an bɛ gɛlɛya wagati kɔnɔ olu bɛ don an bɛ communication dɔɔni fɔ mɔgɔw ye u ka se k'a faamuya parce que ni gɛlɛya nana réglementation de bɛ kɛ ko bɛɛ la
ne bɛ réglementation internationale dɔrɔn de fɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya ko kelen bɛ yen n'a y'a jateminɛ sotaramatigiw mun filɛ n'a ye mun ta fɔ an ye station dɔ évacuer sotaramaw kama ani katakatani ani taxiw ani moto taxiw parce que mun na ani bisu mun na parce que déjà jamana kɔnɔ olu bɛ mɔgɔ de ta olu bɛ baara kɛ population de ye an yɛrɛ mobilitigi ne ta ye n ka mobili de ne yɛrɛ bɛ n ta de ta ka boli ka taa jɔ mais olu mana servi c'est comme u ye population de servi donc priorité bɛ d'olu ma mais sanni an ka kɛ marafa sigilen fɛnɛ n ka bonya n ka foli bɛ se chauffeur bɛɛ ma n ka foli bɛ se bɛɛ ma an ye ɲɔgɔn ye an ye réunion min kɛ sanni an ka préparer parce que fɛnw bɛɛ bɛ préparer de mais anw ni finilatigiw mɔgɔ an ye u ye station min ta an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ problème ma k'a la parce que ne y'a yira an ka mɔgɔw la il faut que maliyɛn bɛɛ ko dɔn finitigi Mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ fan si finitigi tɛ ran kɛ en matière de sécurité tɛ ran kɛ priorité b'a bolo essence ɲini na fɛn fɛn na finitigi n'a ka fini b'a kan a tɛ ran kɛ ka daminɛ Mali la ka taa États-Unis ka taa yɔrɔ yɔrɔ ne y'an ka chauffeur la n y'a f'u ɲɛna mais n'an bɛ fɛn kɛ an ka baara kɛ an ka kɛ ni hakili ye u y'a faamuya véhicule n'o bɔra yen ni soku nana sisan soku ye gouvernement de ta ye a bɛ f'o ma soc de sécurité o ye diɲɛ fan bɛɛ de hali e ka produit e yɛrɛ ka produit sanni ka na n'a ye n'a donna soc de sécurité na gouvernement de t'a dɔn parce que an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ mɔgɔ ka se k'o faamuya donc n'o soc de sécurité nana a bɛ di ten de an y'an ka mɔgɔw wele olu ka finitigiw nana sotarama nana a bɛɛ y'a ye fana mankan ma wuli yen u yɛrɛ ye ɲɔgɔn fo f'u bɛ tɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn kun parce que u éduquera k'a f'u ɲɛna u y'a faamuya véhicule a bɛ f'u ɲɛna les cas d'urgence hôpitaux b'o la cliniques b'o la ambulances b'o la corbillard b'o la fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ jama ta difficulté kɔnɔ sapeur pompier b'o la bien vrai que olu ye fɛnɛ ye fangatigiw ye mais u bɛ se k'a dɔn à tout moment partout station fɛn fɛn yɔrɔ yɔrɔ y'u diya parce que difficulté mana na u bɛ ji ta u bɛ taa carburant ta ni tasuma ye yɔrɔ dɔ ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ jɔn b'a ɲɛnabɔ olu de b'a ɲɛnabɔ n'a ko k'a t'a d'olu ma a bɛ kɛ cogo di donc an y'o f'u ɲɛna station min affectera ninnu na an y'a kɛ nin min bɛ yan ka boli bi aujourd'hui sotarama ninnu filɛ nin ye n b'a fɔ mɔgɔw ye u ka se k'a faamuya an bɛ quantité min d'u ma dɔw bɛ dɔɔnin ta u bɛ bɔ u bɛ taa course kɛ ka tila ka segin ka na tuguni k'u jɔra an na parce que quantité caman ma d'u ma u tɛ se hali ka tile kɛ n'a ye mais u y'a accepté donc o de kɔrɔ ni gɛlɛya nana ka na wele n'u lajɛra tan na parce que éducation ko dɔrɔn ni mɔgɔ éduquera u b'a faamuya an ka to gouvernement kɔ ni plan min nana an ka jɛ k'a si ɲɔgɔn fɛ donc citerne 100 mana don 400 mana don gouvernement ka classement de b'a la an mun ye mobilibatigiw an mun yɛrɛ min bɛ taa ta ka na an ye citerne tigiw carburant ma di an yɛrɛ ma koyi an bɛ taa yɛrɛ an kɛ i n'a fɔ fɛnkɛ à part les sotrama à part les sotrama les taxis les katakatani et puis les mototaxis et les bus bus min fana bɛ k'a fɔ ko bus interdit o tɛ dɛ bus min bɛ dugu kɔnɔna la an y'u ta de pour que ka se ka sotaramaw ta ka se ka fana donc mɔgɔw ka se ka na mɔgɔw ka se ka déplacer bɛɛ ka t'i ka ko la mais olu ka yɔrɔ farafasiya an ye yɔrɔ fila de d'u ma kelen bɛ corridor la kelen bɛ maintenant an y'a ye fɛngɛ car ni fɛnw bɛ don ɲɔgɔn na a ka gɛlɛn parce que car fɛnɛ ka quantité ka ca dɔɔni parce que car kelen n'i ko k'i bɛ 100 litres 120 i bɛ taa a bɛ voyage kelen ka tila ka na a bɛ fɛngɛ donc an ye yɔrɔ kura dɔ dayɛlɛ a segi kɔnɔna la ka taa carreau bila yen o fɛnɛ ka cɛ ka bɔ yen an y'u wele k'u conseiller gouvernement yɛrɛ ka urgence mais n'a fɔra ko ɲɛmɔgɔbaw fɛnɛ pour que o fɛnɛ ka baara kɛ il faut que carburant de ka k'u kun dɛ donc n'u nana an bɛ sira dayɛlɛ u ye u b'a kɛ donc o ye éducation ka baara ye an b'o de fɛnɛ ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ nin wagati in na ni yɔrɔ mun fɔra bɛɛ ka ran kɛ
kana fɛngɛ kɛ finitigiw min filɛ gouvernement yɛrɛ y'o résolu parce que u ye sanction dɔ affecté la o y'o fɛngɛ ta parce que pays bɛɛ bɛ se ka réglementation kɛ donc an bɛ ninnu kɛ citerne min bɛ na aujourd'hui Bamakɔkaw dɔrɔn de tun bɛ yan ka servi mais tôt ou tard a fana bɛna lajɛ n ye min fɔ an ɲɛna dɔɔni bɛ sisan a bɛ taa région fana kɔnɔ parce que o fana ye gouvernement ka baara de mais olu bɛɛ tɛ fɔta ye fɛngɛ kan maintenant olu de bɛ décision ta a bɛ kɛ cogo min na an b'a kɛ ten. mais Diallo an ma yɔrɔ dɔ fana faamu citerne hakɛ dɔ mana na sisan nɔ Bamakɔ par exemple an k'a kɛ weekend in na dɔ nana mais a bɛ se ka tile 4 tile 5 fo tile 6 ɲɔgɔnna kɛ tuguni mɔgɔw t'a mɛn tuguni est ce que o de tɛ ka na ni gɛlɛya hali bi ka se ka mɔgɔw labɔ. mais c'est ce que an bɛ kuma min fana crise nana ka ban dès que ni choc de sécurité banna dɔrɔn crise nana an ka na ɲɔgɔn nɛgɛ maintenant crise la il faut 150 a tɛ don ne tɛ nombre fɔ mɔgɔ ye min bɛ don o tɛ ne ka baara ye donc min bɛna don a bɛ dugu ma o de bɛna ni inflation ye o de bɛna ni gɛlɛya ye n'i y'a ye n y'a dogo n y'a kɛ bidon kɔnɔ n taara feere parce que a tɛ yen n'a bɛ mɔgɔ ka se ka taa san mɔgɔ fɛ donc ni an bɛ baara de kɛ sisan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que min bɛna ka dɔgɔn gouvernement b'a lajɛ a ka pouvoir de don parce que choc de sécurité de don donc a b'a ta a kan ka taa di min ma ka taa kɛ ne ko n ko anw citerne tigi min bɛ nana ye anw tɛ priorité ye o ye hali an ka camion ba ye min fɔ sa ko camion ba mun bɛ na a bɛ camion ba kunkolo jɔlen yɛrɛ mais i n'a fɔ tɔw tɔgɔ parce que gouvernement y'o décidé sini a bɛ se ka décider k'a fɔ ko bon maintenant a ye nin don olu fana ma anw citerne tigi y'an plein ne yɛrɛ bɛ citerne de bɛ ne bolo donc an y'an plein k'a fɔ an tɛ carburant yɛrɛ sɔrɔla ka taa ta mais u ye dɔ fɛngɛ mais a bɛ na de dɔɔni dɔɔni donc peut-être dans les jours à venir u bɛna dɔ wɛrɛ fɛngɛ u bɛna dɔ wɛrɛ hali car intérieur bɛ mun na bɛ mun ye ka na ta olu fana sen t'a la koyi car dugukɔnɔlaw dɔrɔn ani sotarama des priorités ani les véhicules d'urgence olu dɔrɔn de don mais dɔɔni a bɛ élargi Bamako bɛ yan ka fɛn kɛ dɔɔni a y'a ye sisan a bɛ station bɛ station caman na fɔlɔ-fɔlɔ i bɛ 1 2 fo mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn wele ka fɛn kɛ n'a bɛ kelen donc a bɛ station caman na sisan donc petit à petit a bɛ résoudre dɔɔni plus citerne bɛ don. mais a ko fɔra ko station ko 24 heures sur 24 mais an b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ dɔɔni kɛ dɔrɔn u bɛ tila ka jɔ. oui munna u bɛ dɔɔni kɛ ka jɔ ni carburant dir'e ma sisan e bɛ citerne kelen feere tile kɔnɔ il y a des stations qui vendent des citernes par jour mun bɛ marché kosɛbɛ mais dɔw bɛ yen u bɛ citerne tilancɛ feere dɔw bɛ yen u bɛ citerne moitié feere tile kɔnɔ mais n'a fɔra ko ka na e bɛ 20 000 30 000 feere tile kɔnɔ ni 5 000 6 000 dir'e ma o bɛ se ka mun kɛ gouvernement ye décision ta mun na nana n'o fana décision ye o bɛɛ ye maliyɛnw pour que an ka se ka hɛrɛ de sɔrɔ parce que dɔw bɛ to Kivu kɔnɔ n m'a fɔ n ko bɛɛ b'a kɛ dɛ ka carburant to Kivu kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn tɛ yen donc u y'a yira bɛɛ ka parce que u b'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ datugu ni yɔrɔ datugu u b'u dogo ka taa feere n m'a fɔ bɛɛ b'a kɛ dɛ mais n'i ye gouvernement bɛ décision fana ta parce que u bolo dara fɛnw de kan quoi donc u ko bɛɛ k'a dayɛlɛ a bɛ yen a tɛ yen aw b'a dayɛlɛ comme ça mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a fɔ a tɛ yen u ka affaire économique bɛ baara la su ni tile ne da don olu la olu fɛngɛ olu b'u ka baara kɛ minnu fɛn kelen de fɔ pour que maliyɛnw ka faamuya a ko ka gɛlɛn carburant min filɛ a bɛ yan ka transporteur fɔ ne min bɛ ne ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa a ta dɔrɔn ka na n'a ye mais carburant tigi tɛ ne ye o carburant tigi ye chargeur de normalement émission in na peut-être directeur chambre de commerce président du district tun kan ka kɛ yan olu ye chargeur ye voilà an bɛ c'est étape par étape d'accord donc carburant ye l'état ye a bɛ f'o ma ko chargeur c'est-à-dire chargeur tɛ dɔwɛrɛ ye transitaire ani importateur mun bɛ produit importé ka na olu de ta don maliyɛnw parce que déjà pour que i ka taa ta il faut ka k'i bolo ye u b'a san de fɔlɔ an b'a san Abidjan ni Dakar min na bɛɛ b'a san ye de o port ninnu kɔnɔ donc i b'a san fɔlɔ k'a bila yen n'a bilara i bɛ papier k'a la o la a bɛ sɔrɔ ka taa nɔfɛ n'a taara nɔfɛ ka na n'a ye donc chargeur bɛ ale de t'a ka produit ne ye transporteur ye ne bɛ taa ta ka na n'a ye n'an sera frontière la administration fana bɛ don a la n'o ye douane ni affaire économique ni fɛnw bɛɛ ye bon sisan kuma kura wɛrɛ de donna la min tun t'a la fɔlɔ o ye sécurité ye n'o ye convoi ye
donc a ka jate minɛ a tun bɛ kɛ cogo min na facilement ka fɔ an ka taa cɛ tɛ ka na n'a ye maintenant convoi de bɛ na kɛ dilan k'a sécuriser ka se k'a ta ka na n'a ye pour que tiɲɛli kana kɛ. donc bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan donc bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i ni jɔ fɛngɛ la a bɛ organiser cogo min na bon o ye ko wɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min bɛ se k'o fɔ an ɲɛna donc c'est pour vous dire que mais u b'a ko kan fɔlɔ-fɔlɔ mobili min tun bɛ don o tun ka dɔgɔ u ye dɔ fara a kan donc plus dɔ bɛ fara a kan dɔ bɛ bɔ crise la dɔɔnin. bon kɔrɔfɔ ɲɛna mais n bala fa e ko e ye kuma dɔ fɔ yan ne yɛrɛ ye sigi kirite e ko 800 stations k'olu bɛ Bamakɔ de dɔrɔn tɛ yan mais k'a tiri ma ne delila ka an delila ka dɔ invité ka na yan a ko mun ye essence ko ye ko n'u ko k'u bɛ essence dilan ko ils ne vont pas en profondeur hakɛ mun kan ka a dogo ko o t'a a fɛngɛ par exemple Dramane Dambélé y a dit ça ici i y'a faamu pardon o tɛ o sont pas organisés essence yɛrɛ mun kan ka di i bɛ taa sɔrɔ sur 800 stations i b'a sɔrɔ est-ce que olu yɛrɛ o organisé yɛrɛ do wa. n bɛ fɛ ka min f'i ye organisé len don dɛ parce que fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ papier b'a bɛɛ la. non papier ko hɔn. n bɛ fɛ ka min f'i ye a daminɛ dɔrɔn pour que i ka dɔn ko station bɛ Bamakɔ ka na dugu kɔnɔ tɛ dɛ Kalabankɔrɔ pɔnda la sanni k'i se Tiɲɛbani station 30 ni kɔ de b'a la o tronçon kelen dɔrɔn kan tronçon tɔw t'a la. oui mais ne b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn o tronçon ni o station bɛ yen mais n'i ko ko maintenant est-ce que o mot passé bi jamana min kɛra sisan wari bɛ n bolo n bɛ taa station dɔ dayɛlɛ i y'a fɔ moi ka sin k'a sɔrɔ mais est-ce que yɛrɛ ma la o b'a dayɛlɛ c'est que fɛn yɛrɛ mako bɛ mun na n b'a dɔn n b'a fɔ cogo di c'est à dire a quantité dingɛ quantité mako bɛ voilà bala n'i ye faamu n y'a faamuya n b'a fɛ ka min f'i ye dingɛ ninnu man bon kosɛbɛ de. bon voilà. i y'a faamuya dɛ parce que président ɲɛ min fɔ i bɛ yɔrɔ caman datugulen carburant mana jigin sisan mobili hakɛ joli b'a ta mobili hakɛ e ka jateminɛ corridor min dilen nɔ ma n'i sera corridor la station EOC kɔfɛ mobili b'u dɛn sira kɛrɛfɛ ka na fo Badilabugu yirinin kɔrɔ ka bɔ Badilabugu yirinin kɔrɔ ka murumuru ka taa quatrième kɔrɔ dalela fɛ ka tila ka murumuru ka na fo palais la culture da la o aran jateminɛ minnu bɛ k'u jɔ ka taa Dawudabugu sirafara la olu b'u jɔ fo Dawudabugu sirafara la nin bɛɛ mobili aran de ye mais nin bɛɛ de bɛ ka servi station kelen fɛ. mais est-ce que station kelen gros citerne fila station kelen est-ce que a bɛ se ka boli kɛ ou bien a tɛ boli kɛ. citerne fila a bɛ dɔ k'a la n'o tɛ i bɛ citerne fila jɔ Sotarama ni taxi an b'a ta ka taa i b'a fɔ foyi tɛ yen. voilà e bɛ na n ka kuma n bɛ yɔrɔ mun kɔ sisan an b'a ta ka taa i ko foyi tɛ yen. parce que mɔgɔw bɛ content souvent dɔ bɛ boli ka taa station na ko citerne jiginna sisan citerne kelen jiginna. voilà a kelen na o peut-être comportement parce que an y'a mɛn citerne fɛnɛ kɔnɔna la on dirait a tilalen don comportement saba naani a tilalen don de. voilà donc maintenant dɔw b'a ko non ko comportement kelen de jiginna an fɛ yen dɔw b'a ko fila de jiginna an fɛ yan nɔ donc dɔw b'a ko citerne bɛ jigin a bɛ dépend i ka dingɛ bɛ min de ta. voilà ne b'a fɔ voilà est-ce que normalement dingɛ sigi nin o est-ce que état ma kan ka wuli k'a sigi k'a fɔ désormais a kan ka nin a kɛ ayi ne tɛ se ka kuma o kan. bon président bɛ se ka kuma o kan. oui bon ne bɛ se ka parce que ne yɛrɛ min filɛ ale bɛ Sénégal yɛrɛ ye bon j'ai des stations yɛrɛ fɛnɛ kɛ quoi. Citerne ye min ye comportement de don actuellement ça fait on a des citernes bɛɛ la Mali ye sariya kura mun ta 45 000 litres. merci tɛ tɛmɛ o kan tuguni. 55 fɛnɛ tun bɛ sen na 55 tun bɛ 60 000 tun bɛ 70 000 yɛrɛ tun bɛ hali 80 000 yɛrɛ tun bɛ Mali la mais a bɛɛ jɔra bi ala ka bon ni n ko k'a bɛɛ jɔra d'une manière générale officiellement u jɔra dɔw bɛ se k'u dogo k'u tɔgɔ kɛ halisa. mais mun n'a jɔra parce que gouvernement y'a réglementé norme UMOA règlement 14 de norme UMOA donc o de ye citerne bɛɛ kɛ 45 000 litres en général c'est 5 comportements de 9 000 donc citerne kelen de b'a la bon dɔw ta bɛ se ka kɛ 2, 3, 4 comportements mais en manière générale a bɛɛ ye 9 000 fois 5 donc o tilalen b'o la maintenant ni citerne nana o b'a tila station ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ comportement kelen bɛ na 9 000 litres mɔgɔ min bɛ 20 000 30 000 feere tile kɔnɔ n'i ye 9 000 d'o ma mais aw ka kuma yɛrɛ fɛn na o de nana mais a bɛ kɛ dɔɔni ka di bɛɛ ma pour que secteur bɛɛ ka se ka servir ni dɔ dira commune 4 ma bi dɔ bɛ di commune 3 ma dɔ bɛ di commune ma o b'a kɛ ten de
parce que les chocs de sécurité be gérer il be bere sérieux pour que beka al be don soro ka sa te soro parce que mo to ron ne fam mo na citadin jolé do non a les stations ko essentiel balon sila dala ko se ke chudi ko si essentiel badjigina so madana voilà mais ba soro 9000 do mana jigina na fara mo ko na ka be ba maintenant gouvernement est transparence ko ka robe dala pour que beka yi ka ko fin reta kono o de nana ni citerne ka station ga problème ni ko d'accord mara fa ha sisa wala mi yo na sisa be do tita kono bibina ida mina kuma de ma ko fe amna amta funga daw bra amina fa fa sisa aye ga kuma beme mais bibina pour que malien beka wasa ya fama shi de wuci kana soro e bi sika mu de fo anyebi bon yo kuma mi fo kuma ka gele bɛɛ tɛ se ka wasa o ka gele quoi mɔgɔ kɔni an bɛ laɲini de kɛ k'a fɔ ko an bɛ bɛɛ wasa mais bɛɛ tɛ se ka wasa parce que hali ni sansi kɛ ka Bamakɔ bɛɛ fa wari tɛ bɛɛ kun k'a san donc bɛɛ tɛ se ka wasa hali ni ye sansi kɛ ka Bamakɔ bɛɛ fa bɛɛ tɛ se ka wasa bɛɛ tɛ wasa sɔrɔ mun na parce que wari tɛ bɛɛ kun k'a san crise in bɛ a tɛ dan essence ko dɔrɔn ma crise in bɛ ka gɛlɛya se dɔ ma olu tɛ ka wari sɔrɔ tuguni mais ça c'est bien les warté kuna e ba san chukume e ga misala dama misala yoro ma bon c'est ça soudering beno wa do ko kwanti tu karola o me finge de sa taji de taka ke ko groupe ko ka barake o jola amena o tu barake la tuguni wari de tukuna tuguni fitini ko marale no ya dunga ba tuguni na do wartu kuna ta carburant na chugo na be wa fani wa tu tu sira tu wa fani wona ka tu carburant do wuti la mo wasi gulu wasala olu wasa donc gɛlɛya ni mɔgɔ bɛ ka ta dɔrɔn k'a kɛ karibina kana kana mais gɛlɛya ye ko caman de a bɛ ka ko caman de sen ka taa mɔgɔ tɛ ka min ye e ko yɔrɔ fɔ dɛ parce que dès le départ tu es en train de parler mais i bɛ tourner ka tourner i tɛ ka tourner i tɛ tourner n'a bara ci voilà n'i y'a bara bɛ ci ça va a tora fɛrɛ o tɛ wara bɔ gɛlɛn t'a ta ça sisan ne bɔra dɔrɔn hali bi n bɛ segin k'a fɔ de hali bi an ka sɔn k'a fɔ ko gɛlɛya minnu b'an kan an k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya gansan tɛ dɔ ka laɲini don dɔ ka laɲini de don o jɔn ye bon n t'o f'i ye tan non mais e se ka fɔ non b'a fɔ t'a f'i ye tan non parce que ko ko bɛ kɛ foyi tɛ gansan mais an b'a fɛ k'o fana dɔn voilà a bɛ fɛ k'o min dɔn dɔw m'a fɔ k'u bɛ taa ka bɔ n ka jamana kɔnɔ sisan ko gɛlɛya bɛ yen americain y'a fɔ k'u bɛ taa occidentaux fana k'u bɛ taa dɔw yɛrɛ ne wele ko karisa ko aw bɛ ko dɔw kalama ko la i bɛ ɲinini kɛ tuma dɔ la ko n y'a mɛn ko aéroport falen bɛ tɔɔrɔ la n ko cɛ ta i ci fɛ san n ye manamanakanw de t'i ci fɛ bɛɛ ka taa n ko anw tɛ taa yɔrɔ si n'ala sɔnna ma n k'a bɛ k'an ɲɛna an b'a ko kɛ fana wa an bɛ tɛmɛ nin na an bɛ taa sini fɛ fana gɛlɛya bɛɛ ko ye hɛrɛ n y'a faamuya donc ni gɛlɛya bɛɛ ko ye hɛrɛ gɛlɛya mana na an kana fɔ dɔrɔn k'a fɔ k'a banna ayi gɛlɛya kɔfɛ hɛrɛ de b'a kɔfɛ gɛlɛya de bɛ mɔgɔninfin banba ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ k'i ka ɲɛnɛmaya la i tun tɛ min dɔn gɛlɛya de kɔni b'o sɔrɔ o ye ala yɛrɛ ka kɛwale dɔ ye k'a di buna hadamaden ma i m'a faamuya nɔgɔya kɔnɔna na i tɛ ɲinini kɛ o mais gɛlɛya de bɛ mɔgɔ bila ɲinini na ni ninnu tɛmɛna bi waati dɔ tɛmɛna an ka cɛdenw filɛ tɛgɛrɛ min bɛ f'u kɔnɔ o tun tɛ fɔ fɔlɔ parce que u tun tɛ kɛlɛ in fansi maîtriser mais bi an bɛ don min na ko bi u degela la u bɛ ka don a kɔnɔna na u bɛ ka kɛlɛ in kɛ k'a se minisiri wasa yɛrɛ la an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ dɔ dɔn a ko kɔnɔna na bi fo ka n'a kɛ armée classement na bi an ka jamana bɛ sanfɛ kosɛbɛ o kɛra gɛlɛya de y'a kɛ donc gɛlɛya tɛ kojuguba ye n'i kɛra mɔgɔ hakilima ye gɛlɛya bɛ ku dɔ de yira k'a fɔ i ka ku dɔ de ɲɛɲini donc ala t'a kɛ gansan na mais ni mɔgɔ min de ma kɛ hakilitigi ye e bɛ gɛlɛya ye dɔrɔn e bɛ jɔ k'a fɔ k'a banna n'i jɔra k'a banna dɔrɔn a banna fana dɛ cogo t'a la tuguni o de kama ne ko hali ni station bɛɛ fa la bɛɛ tɛ se ka wasa kuma b'o yɔrɔ de kan voilà Abdallah kuma tɛ nin ye c'est à dire bi bi in na cɛ solution définitive i y'a faamu wa bɛɛ sigilen bɛ k'a bɛɛ la yɛrɛ qu'est-ce que e bɛ se ka mun yɛrɛ fɔ pour que an bɛɛ ka hakili kan ka sigi yɛrɛ bon je crois que pour que bɛɛ hakili ka se ka sigi je crois que carburant ko tɛ o c'est que kɛlɛ in de ka ɲini ka ban ni ko carburant ko tɛ ko dɔ bɛ yen fɛ y'a fɔ ma e fana nana tuguni su na ko non carburant ko tɛ fo que kɛlɛ nin mais kɛlɛ jumɛn don dɛ non terrorisme kɛlɛ de ko don donc si ma ye bien compris terrorisme kɛlɛ de nana fo ka na gɛlɛya se san ko fɛn bɛɛ la ka kɛlɛ fɛn wɛrɛ tɛ terroriste de don qui sont ces terroristes là terroriste jeunes mɔgɔw de bɛ a fanba la ka ca a bolofara ka ca mais jeunes don mais particulièrement kufa ni yɛrɛ ka mɔgɔw don
non o ka porte-parole ye cɛ de n'o b'a fɔ Bina ale porte-parole le sinon ale yɛrɛ tɛ o i y'a faamu. Ah, donc il y a un monsieur qui s'appelle Bina. Bina Jara, voilà, min to ka bɔ télé la ka kuma o tɔgɔ la ta. Ça tu le connais? Voilà, réseaux sociaux kan. I y'a faamu. Mais olu ale porte-parole de o sont les véritables commanditaires Kufani Yade. Donc ale y'a yira k'a fɔ ko Bina, ale y'a yira k'a fɔ aw ɲɛna ko ale y'a di k'u va ka porte-parole de ya. Si a y'a fɔ a m'a fɔ a da la mais bɛɛ b'a a bɛ olu de ka kɛ ale ko minnu b'a ka citerne attaquer olu de don. Bon d'accord, vas-y. I y'a faamu. O certitude kɔni o tɛ wuli. Maintenant fo kɛlɛ in fana de ka ɲini ka ba jamana ka basigi. I y'a faamu. Développement foyi tɛ se ka kɛ kɛlɛ kɔnɔna na. I y'a faamu. Donc o yɔrɔ in fanga o de jateminɛ bancogo wɛrɛ tɛ a la bancogo fila kɔ a bancogo fɔlɔ ye jumɛn ye ne yɛrɛ bi y'o de fɔ moi je me réfère toujours aux conclusions du dialogue intermalien dans sa thématique paix et sécurité Maliens de bɛnna k'a la k'u ka négocier avec les mouvements armés et engager un dialogue doctrinal avec les djihadistes i y'a faamuya donc an ka taa o sira fɛ fɔlɔ ne y'a fɔ nous sommes en position de force n tɛ tile a fɔli la n tɛ se ka fɔli la an ka 19 régions districts a tɛ mɔgɔ si bolo a b'an yɛrɛ de bolo les 159 cercles issus du nouveau découpage là a tɛ mɔgɔ si bolo a b'an yɛrɛ de bolo le problème que moi j'appelle les résiduels là c'est entre les villages et les arrondissements i y'a faamuya donc nous sommes en position de force an ka région kelen tɛ ko min bɛ mɔgɔ bolo an ka cercle kelen tɛ ko min bɛ mɔgɔ bolo hali arrondissement yɛrɛ a tɛ mɔgɔ yɛrɛ bolo le problème c'est entre les villages et les arrondissements. Mais Abdallah yɔrɔ dɔ bɛ yen mɔgɔw ma bɛ yɔrɔ dɔ fɔ ko ka sigi a fɔ kɛ ni terroriste ninnu ko alors que objectif dɔnnen don ka ban donc est ce que ko bɛ o bila wa. ayi ko objectif dɔnnen don n bɛna ni kuma ye o porte-parole ye mun fɔ ka jamana in kɛ silamɛ jamana ye i y'a faamuya nous avons une constitution qui est la laïcité b'a kɔnɔna na qui donne la liberté de religion à tout le monde. Au Dakar Congo, pourquoi ne pas mandater les érudits de Tombouctou, le Haut Conseil islamique, au Kata Djuro, le bec Kremina Islamia, Boloko Filindouala. Mogobi sur l'érudit de Tombouctou, Mogobi sur le Haut Conseil islamique, même Toko Sika, comment nous fait, car faut avoir fili de là. Islamia, Mogon Tonio, Islamia, Inugona Fali, Islamia, Tekachenu Domo. Mais Marfatiki Gati, Signoma Kibo, d'autres affaires Mandi. Non, l'accord d'Algérie 2015 là, Amaka Marfato Mogola. Il faut une négociation qui est non, quand on dit on va négocier, quelle était au là-haut. Il y a des fois où il y a une négociation qu'on tient moi faible. Il faut Burkina aller à tirer moi chiffre quand il y a sur le ça c'est irrévocable maintenant. Mali titi kumu fo rochi tu Mali kumu fo Mali rekona. Donc en même temps c'est quand même comment. Mais kumu fo là au kata kata comment on fait. Au cas diaka bo mine islamia là, islamia fait au lieu de mi kala islamia là, islamia té. Maintenant nous on m'a soma. Nous quand on a quel jusqu'au dernier retranchement, jusqu'au même au dernier Maliambo qu'il faut kata sur mais je crois que Rome bi en réalité dialogue intermalien que quand la charte de la paix les leviers sont là on a se taper là tu vois on levier activé quelqu'un qui se ga jamana qui se ga basi il faut 1 245 000 km². Il faut aussi mettre à l'évidence, on n'a pas encore les moyens humains et matériels qui sont sécurisés à 100%. Effectif tambour foro amien tambour foro ça c'est jamana ka bon hoju il y a famille donc on a essayé de faire le privilège aujourd'hui par le dialogue mais à ce que kaba ni donala on a cercle franchi région franchi même arrondissement té comme quelqu'un nombre até donc nous sommes en position de force. OK. Barafa, amena ye fan fait. Vraiment, monsieur, en tant que grand responsable, je ferai un bel ou nebila ça. Barafa, on va faire une solution du moyen de bien pour que nous connaissions pas plus. Bon, néné n'ingola, n'a qu'à solution pour faire monnaie. Malien yɛrɛ dama an ka ɲɔgɔn minɛ fɔlɔ parce que i bɛ fɛn o fɛn dilan parce que mɔgɔ tɛ kɛlɛ to i ka du kɔnɔ k'i bɛ se du wɛrɛ la dɛ i y'a faamuya kɛlɛ bɛ ka so e ka bɔ k'e bɛ taa du wɛrɛ kɛlɛ i tɛ se dɛ an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ ye kelen ye o tuma na tilennenya baara kɔnɔ an bɛ taa n'o ye tilennenya ye jumɛn ye carburant ko ka gɛlɛn tiɲɛ don mais n'i y'a jateminɛ carburant faama min bɛ kɛ bidon kɔnɔ ou bien carburant faama min bɛ bɔ ka taa feere kɛrɛfɛ n'o y'a sɔrɔ carburant bɛ di bolifɛntigiw yɛrɛ de ma an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ a bɛ ban dɛ an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ a bɛ ban mais sa bɛɛ talen bɛ yɛrɛ kɛ carburant ni min wulila dɔrɔn bɛɛ bɛ t'i yɛrɛ don o la an dun ka ye silamɛ jamana ye silamɛw bɛ yan kerecɛnw bɛ yan diinɛmɔgɔw bɛ yan bɛɛ ka kuma i ka mɔgɔ fɛ diinɛ bɛɛ bɛnn'a kan tilennenya i ye kafiri o i ye silamɛ o a fɔra i ka tile
i kafiri silamɛw a fɔra ko i kana nkalon tigɛ i kafiri silamɛ a fɔra i kana ala kota bon ne bolo n'o ye tiɲɛ ye minnu bɛ yen ni ala y'o diinɛ ɲɛmɔgɔw kalifa olu la bi an bɛ pays laïque la bɛɛ k'i ka mɔgɔ sensibiliser a bɛ ka taabolo min kɛ gɛlɛya kɔnɔ a tɛna ni gɛlɛya banni ye a bɛ na ni ko wɛrɛ de ye gɛlɛya kɔnɔ mais an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya in na bɛɛ jɔda b'a la gɛlɛya in ka se ka ban ni bɛɛ y'o dɔn gɛlɛya in bɛ nɔgɔya ni bɛɛ y'a dɔn dɛ gɛlɛya bɛ nɔgɔya facilement mais ni mɔgɔw m'o dɔn fo dɔ de bɛ ka gɛlɛya in profiter k'a kɛ i b'a fɔ ale ka sɔrɔ dɔ de bɛ gɛlɛya in kɔnɔ ka tɛmɛ tɔw kan i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn dɛ i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn dɛ hali ala yɔrɔ ne bɛ dugawu kɛ ko pour que i ka dugawu ka minɛ k'i ka dugawu kɛ jama tɔgɔ la jama dugawu kɛ jama ye jama bɛ min sɔrɔ i bɛ jama in na bon ne bolo mɔgɔw ka wele ka u la kunnafoni parce que mɔgɔ caman b'a kɛ est ce que enjeu min b'a la i b'o dɔn et puis kɔfɛ mɔgɔw bɛ ka ɲini min ka jamana in sɔrɔ est ce que i b'o dɔn parce que minnu bɛ ka bɔ naissance ye k'a feere a ma bila an kunna k'u tɛ jamana in fɛ dɛ il faut être très clair là-dessus n'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ b'i ka jamana fɛ degun kɛra jamana kɔnɔ a ka bon ni nin ye o guerre mondiale tɛmɛnen kɔfɛ an ye mɔgɔw ye o tun bɛ ngɔku bɔ ji la k'a dun ɲɔbilennin san ɲɔbilen san mais nin fana bɛ kɛ tariku ye den minnu ka wagati bɛnna nin ma u b'a fɔ ko san dɔ la ko essence ko gɛlɛya kɛra an fana yɛrɛ nin na ne tɛ k'a kɔ an bi ɲɛ anw fɛn fɛn bɛ yen n'an bɛ san 50 ni san 60 kɔfɛ bi bɛɛ sira Somexi da la tolo ɲini na bɛɛ sira coopérative da la e tun bɛ taa n'i ka du carnet de pour que a mɔgɔw bɛ compter ka dumuni d'i ma mais mun y'a ban sigikafɔ ni bɛn ni kelenya de y'a ban hali an y'a ye an balima mobilitigi wɛrɛw bɛ yen qui ne sont pas du transport les véhicules simples n'u bɛna dugu kɔnɔ u b'u jɔ ka mɔgɔw t'aw fɛ an ye mototigiw ye u b'u jɔ ka mɔgɔw t'aw fɛ mais san'aw ka taa essence kɛ bidon kɔnɔ k'a mara pourquoi minnu m'a sɔrɔ a tɛ dɔ d'olu ma pourquoi a tɛ dɔ d'u ma n'a sɔrɔ an bɛ ka kelenya min fɔ an bɛ ka diinɛ min fɔ an ye nin diinɛ mɔgɔ ye nin diinɛ mɔgɔ ye au moins diinɛ bɛɛ kɔni k'i ka hinɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ la si réellement c'est vrai ne bolo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an yɛrɛ bɛ ka fɛn min don a kɔnɔ ka gɛlɛya tɔ juguya ka sɔrɔ a ma s'o ma an k'o bɔ a la n'an y'o bɔ a la sisan an bɛ laɲini min nɔfɛ o bɛ sabati. Monsieur Diallo, voilà. Donc solution voilà. n'a sɔrɔ proposition ba b'i bolo la. Bon, solution kɔni problème foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ni solution tɛ min na. Parce que tant que tu vis ni problème o problème nana i bɛ solution ɲini la pour continuer à vivre. Ne bɛ kuma kolon min fɔ diɲɛ guerre bɛɛ a bɛ laban na négociation de la. N gagné militaire la n gagné fɛngɛ o après a kɔfɛ négociation bɛ kɛ pour que ka dala sa. Malien yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an k'an sigi an ka kuma olu ye politique mɔgɔw ka baara ye o ye kelen ye filanan ye mun ye développement si tɛ diɲɛ kɔnɔ ni paix tɛ yen développement tɛ yen parce que gɛlɛya min bɛ yan ka da Mali yɛrɛ kan bi n bɛ fɛn dɔ fɔ pour que maliyɛnw ka faamuya carburant da ka nɔgɔn anw fɛ yan bi ni région presque bɛɛ ye maliyɛnw k'o dɔn. Ne an bɛ taa Côte d'Ivoire an bɛ taa Sénégal n'an ye fɛn san yan sisan i b'a sɔrɔ n'an y'a san yan 700 francs a bɛ yen yɔrɔ la 800 francs des fois dɔ bɛ 800 francs kan gasoil an bɛ taa olu de fɛ yen ka na n'a ye c'est pour que gouvernement ka sɔrɔ min bɛ yen n'a nana k'a bɔ a ye min bɔ a la k'a bin gouvernement ka sɔrɔ yan bɛɛ ka sɔrɔ de o sisan fɛn kura wɛrɛ fɛnɛ nana don la n'a bɛ f'o ma ko sécurité ka sɔrɔsiw mobiliser ka fɔ bunna ka wari bɔ ka don avion kɔnɔ ka tugu citerne kɔ ka na o bɛɛ l'o ma dɔrɔmɛ 1 fara carburant kan donc o bɛɛ ye fɛngɛ ye pour que maliyɛnw ka se k'a faamu an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka to ka kuma kɔ n'an faamuna ɲɔgɔn kan a bɛ solution bɛɛ sɔrɔ a la a ka laban aussi négociation na parce que guerre bɛɛ laban ban négociation de ye. Mais négociation monsieur Diallo qui est qui? Non, négociation acteur ka ca o acteur politique bɛ yen komi olu t'anw ka baara ye acteur politique bɛ yen a b'a fɔ min ma ko djihadistes bɛ yen dɔw bɛ yen sigikafɔ bɛ se ka kɛ n'olu ye o acteur politique bɛ yen parce que bɛɛ fana n'i ka baara de don sɔrɔsiw yɛrɛ fana bɛ yen o fana ye finitigiw ye u ka kuma ni an ka acteur politiques cɛ u ka kuma ani u b'a fɔ min ma ko terroristes ka se ka solution dɔ sɔrɔ pour que min bɛ se ka na au moins jamanadenw ka fɛngɛ na n'o kɛra a tɔ bɛɛ bɛ résoudre petit à petit et puis confiance bɛ créer an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na ka min fɔ tan ka biron kɛ fɛngɛ kɔnɔ k'a feere mais situation de nana n'o ye ni situation banna ka ban ni o bɛɛ bɛ tunun a yɛrɛ ma et bɛɛ bɛ continuer i ka baara la.
voilà ne kun ta o de Bokar kɔrɔfɔ tɛ vraiment c'est à dire que waati mun dira ma waati kana doni donc tour de table kelen kelen donc folikan Marafa. Ok, bismillahirrahmanirrahim. Alasa an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana basigi ala ka kolo suma bi ala ye jamana ɲɛmɔgɔ kalifa minnu na alasa an ka ala deli ala ka hakilina ɲuman d'u ma pour que jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ et puis kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ maliden bɛɛ fo an bɛ débat min kɔnɔ nin n'o ye sangang de bois ye aw min b'a ɲɛfɛ bi ala ka to a ka bila kɔrɔya kana bila bana ye kojugu n b'a bɛɛ su a ka bila kɔrɔya kana bila bana ye parce que an bɛ yɔrɔ min na bi ne bɛ se k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye kuma in mɛn parce que fɛn fɛn bila surtout sirifula bɛ lamɛn cogo min halisa ala ka sijan ni kɛnɛ ala ka kalifa na mali ala ka basigi ala ka kolo suma mɛ n tɛ se ka bɔ kuma la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ma segin ka chauffeur fo halisa u ka maliden ɲuman na halisa u ka dɔ fara cɛsiri kan hali yɔrɔ min tɛ nin ye n'a fɔra ko chauffeur ka mobili boli ka taa yen jamana ka nafa de kama an labɛnnen don an pɛrɛlen don hali sini ka mobili boli ka taa pour que ka jamanadenw ka se ka lafiya sɔrɔ o de b'an bolo ka fɔ ale sara. Merci beaucoup. Daw. Bon alhamdulillah hali bi kuma kuncɛ kuma na ne bɛ aw bɛɛ fo Bukele e yɛrɛ ni an barokɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen n b'aw bɛɛ fo ka d'a kan nin bɛɛ ye jamana dɛmɛni ye parce que marifatigi dɔrɔn tɛ dɛmɛ kɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya ne b'a fɔ yɛrɛ kunnafonidilaw minnu ka baara y'a ye yɛrɛ a ka walawalaliw kɛ kosɛbɛ maliyɛndenw ka faamuyali kɛ ko in na ka ko in dɔn k'a fɔ ko ko in dabɔlen don min kama o ma kɛ donc a ko a sinsin ka kosɛbɛ parce que bi diɲɛ laban kɛlɛ marifa ninnu dɔrɔn tɛ kunnafoniya kɛlɛ ka jugu ni marifa kɛlɛ kunnafoniya bɛ se ka dugu kelen ci pewu ka jamana kelen bi pewu kunnafoni b'a kɛ o de kama journaliste tɛ mɔgɔ lankolon ye journaliste filɛ koba don mɔgɔ lankolon de bila journalisation journaliste tɛ mɔgɔ lankolon ye bon an ka Facebook baarakɛlaw fana n'u ye vidéo ni fɛnw fana u kana ja bɛɛ yɛrɛkɛ ja bɛɛ tɛ yɛrɛkɛ ta ye i mana ko ɲɛdɔn cogo o cogo ja dɔ bɛ yen kana olu di mɔgɔ ma parce que a bɛɛ fɛn di i jugu ma a bɛ se ka a exploiter ka baara kɛnɛ o tɛmɛnen kɔ ne b'an ka ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ hali u ka hakilina ɲuman na parce que maa o maa n'i bɛ sira ɲuman kan ala bɛ gɛlɛyaw ta ka na d'i ma pour que ka ko ka la kosɛbɛ o de b'a to ne bɛ sɔn a ma k'a fɔ k'u bɛ sira ɲuman kan hali bi an bɛ sira min kan an ka tugu kɔ i b'a fɔ n barokɛɲɔgɔn Jalo y'a fɔ cogo min o ye n bɛnnakaw yɛrɛ ye hali bi an ka sabali maliyɛn an ka dɔ bɔ juguya la an ka ɲɔgɔn senminɛ dabila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ye jumɛn ye ni basi min b'e bolo sisan i bɛ ka taa i ka baarakɛyɔrɔ la ni mɔgɔ mɔgɔ jɔra sosiyete fɛ n'u y'i lajɔ u ta ye k'u bila u ta yɔrɔ la i k'u bolomafara kɛ a tɛ foyi tiɲɛ ye n'i y'a faamuya ala b'i sara a la donc ne bɛ se k'o fɔ maliyɛnw ka sabali an ka juguya bɔ yen pewu an k'a dɔn k'a fɔ ko nin mɔgɔ si tɛ yen nɔ ko nin mɔgɔ min arrange i b'i yɛrɛ nɛgɛ sinon ni a m'e tɔɔrɔ a bɛ taa i balima dɔ tɔɔrɔ fana fɛ i tɛ bɔ kalama u y'a sikɛsi dɔ kɛ dɔw bana ka taji di dɔw a ka a nafa ye k'a ka mɔgɔ sara dɔgɔtɔrɔso la k'a sɔrɔ k'a ma sɔn ka taji min di yɔrɔ ninnu bɛɛ fɛ ka misaliyaw de di nin bɛɛ hakilina ɲuman dɔw an ka sabali hali bi an ka sabali an ka dɔn k'a fɔ nin bɛ ban donc a bannen don fana yɛrɛ. Abdallah. Ne bɛ leçon fila tiri ni crise in na dɔrɔn d'abord n bɛ n barokɛɲɔgɔn fila ninnu fo chauffeur ka syndicat ni parce que j'ai beaucoup appris de détails dɔw la information kun tɛ n bolo j'ai beaucoup appris de ces dɔw la donc je les remercie beaucoup et filanan fana leçon filanan ye min ye c'est que nin crise in y'a jira k'a fɔ c'est que baara o baara importance de b'a la diɲɛlatigɛ la c'est ni kun dɔw ɲininka aw hakɛ to u ma dugali tɛ u fɛ chauffeur tɛ bolokɔfɛmɔgɔw don mais bɛɛ y'u nafa ye nin na tout à fait pour te dire que baara o baara nin crise in y'a jira k'a fɔ baara o baara importance b'a la fo mɔgɔ k'o jateminɛ an kana mɔgɔ si ka baara lakari baara o baara importance b'a la et je finirai par quoi chaque fois n b'a citer ça c'est le général Yamoussa Camara a ko la victoire militaire n'est pas un objectif politique. L'objectif politique, c'est la paix. Que la victoire militaire permet juste de circonscrire les menaces à un moment donné. Donc, on a tapé la paix, c'est une négociation de jamana ka basi. Ok. Jalo. Bon, ne kɔni tɛ se ka kuma fɔ k'a laban ni ma foli bila an ka chauffeur ma ni n ko n ka chauffeur ma parce que bi bi in na o fana bɛ komi sɔrɔlaw de. Donc Mali chauffeur nana ils ont beaucoup an baarakɛɲɔgɔn caman tora a ko la ne yɛrɛ ka chauffeur dɔ tora a ko la mais o tɛ fɛn kɛ parce que jamana ko de don n ka fɔ maliyɛnw ɲɛna ni crise min filɛ nin ye ka na n'a bɛ yan ka kɛ tan début de solution bɛ an ka ɲini a la an ka fara ɲɔgɔn kan halisa dès que ni paix nana an ye engouement min ta
k'a fɔ ko ka nin expliquer comme o ye kalo kelen ko dɔrɔn de Mali transporteur ni a chauffeur ni a commerçant an bɛ nin rejour yɔrɔ kelen mais a bɛɛ bɛ bɔ paix de la an ka to an ka famaw kɔ an ka duwawu kɛ Ala ka jamana in taga ɲɛ et puis tasuma min b'a kɔnɔ a bɛ faga cogo min na Ala k'an dɛmɛ o bɛɛ la. Vraiment merci beaucoup vraiment Boubacar Kɔrɔfɔ tɛ invité vraiment an bɛ aw fo kosɛbɛ n b'a dɔn a tɛna dan nin dɔrɔn ma n'o na nata la on aura besoin de vous il faut que a kana ka na an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ donc Boubacar vraiment an bɛ taa direction Chérifula direction na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra yen an bɛna Modibo Abuya donc vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo vraiment jatala fɛn o fɛn bɛ an b'a bɛɛ fo kosɛbɛ voilà sisan an bɛ kuma di ma. Min y'an ka musokɔrɔbaw an b'u fana fo Asan Sɛnfara Aminata Sɛnfara Côte d'Ivoire Madame Touré Jɛnɛba Konate Mayanbugu Asitan Kulubali Sabalibugu Go Aïdara Bouaké Payi Menda Sumunu donc an b'a fana fo an b'a ɲini Madame Traoré Jɛnɛba Kulubali Sanankɔrɔba maintenant ni Amala Sibi 700 donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko wale. Donc ka profiter ka an ka mɔgɔ mun bɛ yen Bani Transport min ye Issouf Traoré beaucoup sans oublier le ministre des Transports an bɛ a fana fo vraiment kɛra sababu ye a bɛ nana ka na ɲɛfɔli kɛ anw ye. Mais nin ko min fana d'a kan an b'a fɛ ka nin d'a kan an bɛ nin opération fɛn fɛn na a bɛ chapeauté par madame le ministre elle-même. Ok an yɛrɛ bɛ mɔliya tuma dɔw la parce que retard bi fo dɔ la mais ale de b'an wele mɔgɔ tɛ se ka wele a bɛ si a ɲɛna a bɛ tile a ɲɛna a bɛ chapeauté en direct a chapeauté par elle-même à partir de son bureau même à domicile. Ok donc on salue madame le ministre madame Dabele Madina Sissoko a b'a fo Traoré Mamadou Mori an b'a ɲini kɔ Sam Jema an b'ale fana fo docteur Madame Jalo an b'a ɲini fɔ mun ye Daji Amadu Jaji Sangare an b'a ɲini kɔ Baba Thiam hippodrome Bemba Keita national an b'a ɲini kɔ le patriarche de Kangaba Mamadou Nama Keita an b'a ɲini kɔ mun ye Am boutique ale filɛ nin ye hippodrome la mun ye Baga police Buguni an b'a dɔn k'a kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madane Aïdara ni Ala man ka jɔ yɛrɛ la dimanche wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan invité ani ci a k'an bɛn dimanche prochain. Merci.